Awo ale de b'a kɛ cogo mun y'a ja ale kɔni b'a kɛ cogo mun y'a ja mais n'i ko k'i b'a kɛ cogo mun y'a ja cogo mun y'a ja dɔrɔn o bɛ minɛ wa a dɔ yɛrɛ tɛ se ka kɛ a fɔ ko bɔn tile kana bɔ yan fɛ bilen a ka bɔ yan fɛ i n'a fɔ Nabi Ibrahima ni a ka africaine suratul Baqara kɔnɔ aya 200 ani aya 100 ni attention awo 250 ani 250 ni Nabi Ibrahima ani k'Africain ni ɲɔgɔn sama k'Africain ko k'a bɛ se ko la a Nabi Ibrahima ko k'i tɛ se ko la sa k'a bɛ se ko foyi tɛ yen i ka Ala bɛ se mun na ko ne ale fana ko ale k'Africain ni ko ale k'Africain ni tɛ se mun na masa de don dɛ masakɛ don masaba o don tile ninnu masa misɛmani de don a bɛ Babylone jamana kan a tun bɛ Iraki foyi ma Iraki nagasi dɛ Iraki nagasi kun an delila k'an da don a la mais an tɛna an da don parce que a bɛ cɛ nka a tun bɛ Babylone jamana kan ani Nabi Ibrahima tuma min na Nabi Ibrahima kira y'a wele a yɛrɛ la a ko jɔn de ye Ala ye Nabi Ibrahima bɛ ka Ala mankutu a ko sankolo ani dugumakolo tigi ye a ko ale y'an yɛrɛ foyi tɛ se k'ale kɛɲɛ yan bɛɛ y'ale de ta ye awɔ depuis 250 suratul Baqara donc o ye kuma sama sama ni Nabi Ibrahima ko k'ale ka Ala ye nin ye ale fana b'a fɔ ko ale ye nin ye ni Nabi Ibrahima ko ale ka Ala bɛ se nin na ale fana b'a fɔ k'a bɛ se nin na bon a ko bon walasa ne ka sɔn i ye sa masakɛ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la e de ye e ɲɔgɔn tɛ yen e ka fisa ni ka Ala ye ne ka Ala de bɛ to ka tile bɔ kɔrɔyan fan ka to ka taa bi tile biyan fan na mais sisan a yɛlɛma e k'a bɔ yan fɛ ka taa yan fɛ karamɔgɔkɛ ni k'Africain ni sigilen a nɔrɔ bɛɛ taara ban parce que a bloquera a tɛ se ka kuma jumɛn de fɔ a tɛ se ka fosi fɔ a sɔrɔla ka Nabi Ibrahima lajɛ a ko nin ye kafiri a fana ko nin ye kafiri de ye ko Nabi Ibrahima tɛ maa ɲɛnama ba ye Nabi Ibrahima jeni a ko taara laban mankanba de la n'a ka mantomɔgɔw cɛ Ala k'an dɛmɛ Ala mun bɛ se ko la an b'i tanu o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ kalo ta ka bila tile boli nɔfɛ ka bɛn le 26 de dɛ 11 mois san 2021 l'an 2021 an bɛ ka sɛnsɛn ka taa o la kunnafoni teliman na k'a yira k'a fɔ wagati bɛ ka falen parce que an bɛ to ka ɲina walasa an kana ɲina an bɛ kelima bila 45 la 11h45 wagati bɛ ka segin nin de ye ko ni tiɲɛ ye heure ko tɛ heure bɛ falen heure bɛ ni wagati falen ni bɛ heure ni falen ka taa bɛn n'a ye wajibi donc k'i tɛ heure falen i ye heure fixé i n'a fɔ 14h 16h u y'a fixé cogo a b'o cogoya la dɛ munna u ma fitiri fixé ka fajiri fana fixé ɲininkali bɛ yen wagati dɔ la an tun bɛ ka fitiri seli 19h05 walima 10 an bɛ kɛlɛmɛ daminɛ 19h05 fitiri ka seli 10 sisan 10 bɛ ka o y'a sɔrɔ an bɛ ka tila safo la tiɲɛ tɛ wa an bɛ ko cogo di de la wagati fana an bɛ 18h pile de la sisan kɛlɛma donc i y'a ye wagati bɛ falen ka taa kɛɲɛ heure bɛ yɛlɛma ka taa kɛɲɛ ni wagati falen cogo la
sisan su de ka jan tile ka surun tile bɛ boli ka na kuncɛ la teliya la depuis 11h30 o b'a sɔrɔ tile yangara kuncɛ la donc fo ka taa bila midi fo ka taa bila a cayalenba bi o ka sɔrɔ i selila midi 15 sinon midi 30 b'a sɔrɔ tile yan nin wagati na ka bɛn aujourd'hui le 26 Bamakɔ kɔnɔna na yan parce que wagatiw tɛ kelen hali i bɛ bɔ yan i bɛ taa Kayi i bɛ taa sɔrɔ olu ka tile bɛ na sisan nin wagati na 13h midi 30 wagati walima 13h i t'a dɔn dɛ parce que wagati dɔ la an tun bɛ seli 15h midi 15 yan an taara Kayi tile nana kuncɛ la fo 13h20 25 wagati awɔ awɔ tile bɛ na i kuncɛ donc n'i ko ko i bɛ seli ten a tɛ kɛ o cogoya la yarɔ dɛ voilà donc a ko ninnu bɛ taa nin wagati tile surunyana Bamakɔ yan kosɛbɛ donc 11h30 b'a sɔrɔ wagati tunna kosɛbɛ donc o la i bɛ se ka daminɛ 11h30 i b'i ka tile kuncɛ seli kɛ donc o k'a fɔ ko non ko ninnu ka fa kɔni dafara sa midi mun bɔ bilen dɛ ko o ye ko ni yɛlɛma ko 11h non o ko tɛ wagati an mago bɛ wagati de la tile position de la tile position de la ala ko kɔrɔne sura tile position de o de 25 de tawa a aya 45 suratul Furqan ko yala Mohamad Lamine ko yala i ma taasi i ma deli ka taasi i ja ye na wa tiɲɛ na a ma kuma a ko e ma i ja ye taasi i ja ye na Mohamad Lamine ko ko awɔ ko e mi ja ye wa a bɛ yen fɛ kini yan fa in na sɔgɔma a bɛ taa fo yan fɛ a bɛ sama ka don i sen kɔrɔ ka sama ka taa yan ko e m'o jateminɛ. non suratul Nahl a aya 40 ani aya 8 ko i jaabi kini fɛ k'an b'a sama ka taa numan fan fɛ y'a ye nin kuma ninnu ye kabako de ko yala ko i m'o ye wa donc a ko ninnu bɛ tan a ko suratul Furqan kɔnɔna na aya 45 ko wa ne ja la bouger taamasiyɛn kɛ tile in de ye tile in de bɛ aw ja sama k'a gɛn k'i ja gɛn i tɛ se ka i ja gɛn cogoya si la fɛn min bɛ se ka ja gɛn k'o ye tile de ye k'a bɛ taa ale de bato tan ko a tɛ se k'a kɛ ɲɛ tile b'a ja ni tɔnɔmini kɛ n'a bila i sen kɔrɔ o de ye tile selen camancɛ la a ko ni tile jɛngɛnna a b'i ja in gɛn tuguni ka bɔ i sen kɔrɔ taa n'a ye yan fɛ a ko bɔn a b'o cogoya de la ko in bɛ position de bolo a ko wagati bɛ position de bolo munna kɔrɔna sura 10 aya 5 a ko tile ani kalo dilen an ma walasa ka jate de bɔ n'a ye donc o la comme a bɛ jate kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ suratul Rahman aya 5 monturu sɔrɔla ka bɔ o cogoya la ɲɛ bɛ ja in bɛ munumunu cogo min na o de ye antenne monturu ɛgi ninnu o fana bɛ munumunu tan walasa ka jate kɛrɛnkɛrɛnnen di aw ma donc jate kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ tugu boli de tile boliw de kɔ dugukolo munumunu cogoya fɛ parce que a ko dugukolo bɛ munumunu kɔrɔna sura 30 ani 9 suratul Zumar aya 5 wa ko foyi yɛrɛ tɛ yen mun jɔlen don a bɛ boli de la suratul Yasin b'o f'i ye kɔrɔna sura 36 verset 39 ka taa bila 40 a ko tile in fana bɛ boli kɔnɔ kalo bɛ boli kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ boli de kɔnɔna na maintenant o boli kɔnɔna na u bɛ ɲɔgɔn lamunumunu mais u tɛ gosi ɲɔgɔn na o de kosɔn dugukolo b'a ka position di yɔrɔ dɔ la tile bɛ ka bɔ yɔrɔ min na o b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen an bɛ ka don dibi la dugukolo yɔrɔ dɔ bɛ ka don dibi la e b'o faamu cogo di sisan nin wagati in na dɔw dibi de bɛ olu fɛ parce que dugukolo ye i kɔ a kɔ don olu la donc dugukolo de ye munumunu na ka i ɲɛsin an bɛ yɔrɔ min na ka ɲɛsin tile ma u yɔrɔ min na tile tunun na o la ka dɔn u bɛ don dibi kɔnɔna na dugukolo bɛ munumunu nin cogoya de la donc o la juma nataw n'a ye ala ja an bɛ se ka an teliya ka yan sɔrɔ ka daminɛ 45 ninnu na ka taa o tɛ teliya fana na ala ka diɲɛ kɔnɔna na a fɔra ala kira ɲɛna ko k'a ka hakili jigin kɛ kɔrɔna sura joli kɔrɔna sura 51 aya 50 ani aya 5 wasakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin hakili jigin ye jumɛn ye fazakir bil qur'an kɔrɔna sura 50 aya ko Mamadu ka hakili jigin kɛ ni alikuranɛ ye maintenant a ko
o hakili jigini kaka ka yoro la nafa muminu kaka hakili jigini ko abe muminu nafa sura biduru ani kelen verset biduru ani woro biduru verset 55 chapitre 51 verset 55 ale hakili jigini bagay kaka hakili jigini ke hakili jigini be muminu nafa mais hakili jigini atekeni bugari atekeni muslimi atekeni lekhdari ate keni najul balaga kaka keni Quran fa zakir bil Quran mais avec moi ni sincère ka sama kata Quran sura bi shegini wolum la verset konoto ay mu de foye fa zakir na fati zikra ko konani ibe aborogo yorola na fabala yorobin donc wala ni kuma ni fokum te dowere ambe changu de place ra hal sisa anga bayna ni Quran ni aboro anga aboyoro don amba boyoro mina anga donc anga na do ala kashira parce que ayo fo yesrotu ni sai kono ka sebenembe gafe kono kabla kitabi ani iza samitum ayati la yukfaru biha wa yustahzau biha ni aya bella ko shi yoro wo yoro hatta yaqulu fi hadithin ha aya kemana binani sura nani aya kemana aya binani alaka kuma bella ko shi yoro wo yoro nyangere bobe ke alaka aya wala yoro wo yoro Muhammad Lamine ni tarabe ni o yoro e isigilembe ako Muhammad Lamine kika wuli alaka ko chela ka boy pew kika wuli u chela hatta yaqulu fokata fo ghairi oye baro were gamine munte ala ko baro Messi ni Ronaldo ka baro mitini Ronaldo ka baro jati wala bi dadu ala wanma potigi baro ko ni politicien ya kete ni politicien ya fota jamana tigi do ya kete jamana tigi do walma sigida do ya kete do ko kanga kete walma anga boro wala ka munte ala ka boro ako wala sigin kana sigi ako nimo kede kale alabi ikun izan misluhu ko aw bebe ke kele ma uta tiene do ko ale ala ko kabi ta tien ka fara ko ka anga boro ka yorone anga jatebe ni be grena anga na emu ala nyene emu maka korna soro kana yira sama hadisa tigi nu fa ale ala ko kata jena ko nota kabi ke ina fo unyo nay ni dun kera unyo nay ko abu be ka ho jahannama ina la jamil munafiqina wal kafirina fi jahannam abe jahannama abe munafiki ani kafiri kabu do jahannama ko me kafiri ni joye wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun abu kafiri de moye mum balaka kirita kitabu wera ko mum make kitabu jigine maida abe kiriti ga ni kitabu wera ye minte alaka jigine ye dina kunkan kola ayewo ye anorolendo kitabu do ala monte kitabu jigine ko olu de be wele kafiri korona sura duru aya binani ni nani bo akoko olu fana de be alaka aya wala kushi no ala ko wala tani harbi salati ko wala to hafi bina wadari bayna zalika sabila kaseli ko kana perani kaseli kana kai wa kana gundo idaji boro aberebe hake alqur'an sura tani wala verset minda abe kuma de mire ka ja otumana haba doni ala karam ko ban nuye wa sababu nujulu yale e bo donwa doni baw ye benaka ala kra seli gundo yayi ni naga kan ko hey wuli ka bo ucela ko note nebi kuna goya parce que abeka ala ka kiri de abeka mo wero ka kuma de ta wonno mo wero ka kitabu de ta ka fo kabe ala ka dina la défendre na e kafir ya sra iraka ki ka wuli ka wonote ka be kuna goya abese mai ka ko sura woro aya bioro ani aya shegi chapitre 6 verset 68 6:68 ni adail ta kuma sura ay mu de boy wa ma yunsiyanaka shaytan fala taqul ba'da zikra ma alqawmi zalimin adamine dibe adamine ako ko mo lamin ma ako iya ye yoro wo yoro maw nyangami nende alaka kuma ani kafriya kuma mala bule kuma yaquluna fi ayatina tibi taba alako kuma te fode wa udun siglembe gerano ko ko be alako kuma mais o be maliki ko kuma de la maliki ya siraka
don tan kira ya lakali an ba Aisha de ya lakali aya don tan aya bota han e fana bi nani aya iba fu ko ala ko tengo o be etani labushi ko akoko o mun filɛ nin ye dɛ ko ni yɛrɛ sɔrɔ o ɲɔgɔnna kɔnɔna na dɔrɔn k'i ka wuli ka bɔ o cɛ la teliya la ko nka ni setan de y'a to i ɲinɛna i hakili jiginna yɔrɔ min na boli piri-piri i ka boli i b'a fɔ fɔ mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲini ko tama mun bɛ yen ko fa de b'a la jafa t'a la e hakili jiginna ala ka aya dɔ la k'i ka wuli ka bɔ o cɛ la pewu ko n'o tɛ yɛrɛ kun tɔɲɛna o yɛrɛ kun tɔɲɛna o de yɛrɛ kun tɔɲɛna ye jɔn ye mɔgɔ min bɛ kiri lam yakun bima anzalallahu fa ulaika humus zalimun an de nana tuguni ko zalimu de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ kiri tigɛ ni fɛn wɛrɛ mun tɛ kitabu jigi jiginen kɔrɔna sɔrɔ duuru aya 45 o la nabi Isa fana ye nin de fɔ sabu nin ye hakili jigi ye nabi Isa don min na a y'a ka mɔgɔw sahabi 12 wele Matthieu kɔnɔ Matthieu de tɛ wa Matthieu chapitre 10 verset fɔlɔ ka jigin a ye a ka sahabi 10 wele ka fara ɲɔgɔn kan kuma n'u fɛ a ko n bɛna ala ka kuma fɔ aw ye fu fasa ye a fana bɛ kuma nin minɛ fu fasa ye a tɛ minɛ ni wari ye dɛ k'a fɔ ko n bɛna ala ko kuma de fɔ aw ye mais a sati a bɛ wari di ne ma fɔlɔ ayi k'a t'o cogoya la dɛ i bɛ ala ko kuma i y'a sɔrɔ k'a fɔ ala yɔrɔ k'a sɔrɔ i ma dɔrɔmɛ di ala la cogo min na a ko ni e y'a sɔrɔ ko a di mɔgɔw ma ala ka kuma fɔ mɔgɔw ye fu fasa ye mais a ko u ma n bɛna yɔrɔ 2 jira o la a kana taa yen a ko jɔn Samaritɛnkanw fɛ a kana taa Samaritɛnkan ninnu fɛ kelen a ko a ye kana taa fana mɔgɔ minnu bɛ bɔli bato a kana don olu fana kan k'a fɔ k'aw bɛ ala ko kuma fɔ olu ye ko mais k'aw ka taa yɔrɔ la Israël ka denw fana bɛɛ tɛ dɛ Israël ka denw cɛla minnu ko k'u bɛ ala ko la mais o tununna mais ale bɛ fɛ ka ala ko ɲɛɲini ko taa ala ko kuma fɔ olu ye kuma nin nana tuguni Samaritɛnkanw y'a fɔ ko hey aw ka ala an mago foyi de t'a la a ye taa ni aw ka ala ye an mago tɛ aw ka ala la donc a ko kana taa ala ko kuma fɔ ye a banna awɔ donc o la nin bɛɛ fɔ kun ye jumɛn ye sisan n jɔlen yan an ka sahidu Nana Kase bɛ yan Nana Kase ninnu ka dugu Falajɛ a ye ne kunbɛn k'a fɔ ne ye sisan yan ko u ye an ka sahidu dawakɛla 2 gɛn Idrissa ani an ka kalanfa Baba Kulubali olu ye kɛra sahidu ye sira fɛ tiɲɛ yɛrɛ la kabako don an delila k'o ka baro dɔ kɛ yan olu de ye nin kɛ sahidu ye wuli k'i jɔ nin ka karamɔgɔ de ye olu ye kalanfaw sakɛ nin ka kalanfaw olu bɛ depuis o ye bayana ni kibaruya sɔrɔ depuis o ye kɔrɔna dɔɔni sɔrɔ sahidu ka laseli fɛ olu wulila de ko ko sahidu ninnu yɛrɛ ko a kalanfa ninnu yɛrɛ ka suma a kalanfaba ninnu u ka suma olu kɔni wulila dɔrɔn ka taa u ka haju fɛ u bɛ taa duguw kɔnɔna na bamanan dugu ninnu u bɛ don u bɛ taa dawa kɛ maintenant u taara Falajɛ an balimakɛ yɛrɛ ka dugu a yɛrɛ ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na o ye jatigila ta yɔrɔ min na a dugumɔgɔw ko k'u ka bɔ yen n'u ma bɔ yen u bɛ u ka jatigi yɛrɛ gɛn u t'a bannen sa a bɛ bɔ yan donc o ye o labɔ ko bi ni juma tɛmɛna k'u bɛ sen kan donc kuma bɛ mun de nɔfɛ an ka hakili to anw na jagoya tɛ mɔgɔ ka kɛ kɔrɔnatigi ye wa jagoya tɛ kɔrɔna ka fɔ yɔrɔ la jagoya tɛ n'u mago b'a la mɔgɔ min mago b'a la i bɛ ala ko kuma fɔ a ye quoi o de kosɔn an ye kuma nin ta tan k'a yɛlɛma walasa a ka faamu hali ni bɛ yɔrɔ adamadenw cɛ la ala ko kuma bɛ yen ni ala ko kuma ni i ye sura ni aya fɔ k'a ban ni o lagosira i bolo dɔrɔn k'i ka wuli ka bɔ yen
fo ka taa fɔ o ye baro wɛrɛ minɛ donc i bɛ tɛmɛ ni u ye o adamadenya kow la mais ala ko la ayi aw tɛ ɲɔgɔn ye sira la donc o la an ka hakili to nin yɔrɔ la kosɛbɛ sayidu sɔsɔli fu an k'o dabila k'a fɔ k'an bɛ ɲɔgɔn sama an ni hadisatigi cɛ a b'i kunna goya hadisatigi ta tiɲɛnen don a bɛ na i ta tiɲɛ ka fara a yɛrɛ kan parce que hadisatigi de ko k'a ye ko ala ye tiɲɛ ye ka tila ka ban ala ta in na ko ayi olu ka mɔgɔbaw ye kitabu minnu sɛbɛn u ka kiiri bɛ bɔ a kɔnɔna na bon e ko ayi dɛ kiiri bɛ bɔ ala ka kitabu kɔnɔ ale ko ayi kiiri tɛ se ka bɔ ala ka kitabu kɔnɔ parce que ala ka kitabu ma dafa k'a ma walawala donc u ka kitabu mun bɛ yen ko kiiri bɛ bɔ yen e fana bɛ k'i yɛrɛ sama i n'a cɛ a bɛ kuma sama sama a ko k'a bɛ kunna goya ka fara a yɛrɛ kan o la an kana an ka hakili to an yɛrɛ la an k'o yɔrɔ ninnu na an k'an kɔlɔsi kosɛbɛ kosɛbɛ an ka mabɔ o kow la o tɛmɛnen kɔfɛ an ka sayidu dɔw bɔra fo burukina jamana kan a ye tagama boloda burukina ka na an ziyara a ko k'ale nakun ko sayidu k'aw ka duwawu kɛ ale ye walasa ale ka kɛ comme anw ɲɔgɔnna kɔrɔnatigi kɔrɔna dɔɔni ale ka se k'o sɔrɔ ale wulila a ma na yan wari kama a ma na yan fɛn wɛrɛ foyi kama k'a nana yan alahu jaati kama ko a bɛ fɛ ka kuranu dɔɔni de ɲini ala fɛ mais diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen sababu ye k'a bɛ na yan a tɔgɔ ye Iliyasi Sabadogo a n'a a jɛɲɔgɔn an ka foli bɛ u ye nin wagati in na kosɛbɛ kosɛbɛ a nana si k'a tile an fɛ an ye baroba kɛ a natɔla ka tila ka donbolo fana nati an ko mɛ nin bɛ se ka kɛ cogo di e mun bɛ tagama sira la e bɛna donbolo kɛ an ye Sayidu a ma kɛ an ko ayi dɛ a Sayidu kalanfa goro bi yɛrɛ ye suma laban o tɛ wa a nana donbolo kɛ ko k'a bila an ko a ni kabako ye dɛ e bɛ donbolo de kɛ ka bɔ fo yen fɛ e mun nana ala ko kuma dɔɔni ɲini donc an hakili sɔrɔla ka jigin aya dɔ la suratul mujadala tɛ a aya 12 13 a ko ko na aw bɛ na ala sira ma aw ka aya 11 kan sura in numéro ye 58 chapitre 58 verset 11 ka jigin a ko Mamadu Lamini n bɛna fɛn dɔ fɔ i ɲɛna i k'a fɔ mɔgɔw ye n'u bɛ fɛ o ka duwawu ka minɛ ni o bɛ na i ma k'u ka sarakati dɔ bɔ ka di fantan dɔ ma fɛn dɔ bɔ i yɛrɛ kun i k'a di fantan dɔ ma ni k'a fɔ ko n bɛna ala kira fɛ n bɛna ɲininka fɛn dɔ la walima n bɛna duwawu minɛ a fɛ i b'a di a ma a k'a di fantan ma walima e bɛ fantan dɔ ɲini depuis i ma se a ma e bɛ mɔgɔ dɔ ɲini e bɛ donbolo k'a ye dɔrɔn i bɛ se a ma ko n'a ye fɛn o fɛn min f'i ye ko ale ala bɛ sɔn k'a bɛ duwawu a bɛ se du k'a bɛ duwawu minɛ donc an hakili jiginna an ma d'accord an b'i ka wari minɛ a ye a ka wari minɛ k'a di an ka Sayidu ka sɔrɔ ka duwawu k'a ye duwawu nin minɛna a ko ale bɛ fɛ ka kɛ kɔrɔnatigi ye an bɛ kuma kɔrɔna kɔnɔ an jɔlen bɛ baro kɛ kɔrɔna na an sigilen bɛ baro kɛ kɔrɔna na k'a sɔrɔ a dayɛlɛlen tɛ k'a bɛ fɛ ka o dɔɔni yɛrɛ de sɔrɔ an ko ala i bɛ a dɔɔni di Iliyasi Sabadogo ma dɔɔni nin d'a ma ala ko k'a sɔnna donc a nana tile an fɛ wula fɛ a sera ka tile wula fɛ a y'a ka sakɔsi ta ka sigi Burukina jamana kan awɔ a kɛra tan mɔgɔ minnu a kɛra mɔgɔ minnu ɲɛna a kɛra o ɲɛ a kɛra walanda belebeleba ye donc o la an bɛ ala fɔ an bɛ ala barikada surɔ a ye ne wele appel direct la parce que k'u ka yɔrɔ réseau tiɲɛnen don a ye ne wele appel direct la k'a fɔ ko bi ale fana bɛ laseli daminɛ
aw ko bi afana be ko abu ko bakke an wo fa ta sa am ni mo bolo na ye ala fe doni ni dira ma ka ba ala fe a wulila kumina amake ala nyanama ayo de fo ako mo lamin Quran surata aya bi woroni kele ite isenda ka bo iseka ka fo ke ebe pakele da ko ne ala ta kalama ko wa mo lamin ko fe mun bi dusukuna o tagama konona na de fe mun bala ki labuje ka fo mitaya ko ngane mun bi kono ako keli kama de ko ne ala klara la Allahu akbar ya wi dalam magari awo dala maka wajiru ni mi dala maka sison ko ko la hanni ko mi ko kuma ko hanni ma kuma ne ba kala made mais akoko manganke ne dadi mo wala se ka manganke o do akoko kono nu e ba kono nu wona bu daje kono nu daje le tawa mais ko nu be bataka fu ka kulide o do ko so be kulé chapitre 38 verset 18 chapitre 38 verset 18 kadi o be mangande ko donc hali ni imam mangam bo ni ebe feka ko do ke sisa ako ngane mu bi kono ale ala clara mais batola akoko manganke ni be feka ni ala deli manganke mais ko ni abi kono ka ke ko kamini ima o ko ke kale clara akola ke ale ala donc awula asera ya domine abina bo akaso domine iliasi sabadoko abina bo yin kana domine ala clara anana aye bunyamu ke ala clara bella afana ama sonde ango takamade ala ko takamade be takamade la cha donc doy ani ni parti ni masa ango on yame ako wallahi kaya ni bonya ni boka di akara ama wajibi anga mena no ta anta mena ande kan ki la ja parce que o de Quran sura kono to aya woro asema ni aya woro doronte de aya bi woro ko tagama de aya bi woro retu ko aya bi woro de yini do yere korna sura kono ta aya bi woro mom be tagama sraka ale mo be pende la parce que ta sura aya ka barabla fenta ku femba ku kita etado nga munu be ni femba ku kosobe ulu ni wazira nu unya ko nyangara bo yoro ka chade awo be fa ni ule kana dorome bi ulu ala ko tebi ki ka di mo bala ta ma jana ka wala andana aye boroba ka segina kata abe kuba damina ana ko ni ye ambe burkina kaw bele tele ko mo ni ye burkina be ambi foni Eliasi sabadogo togola wala shaydi anga bamba ni be mo gon musonja ni mo boye abe boy yoro jankana ala ko kuma no fe ko ale bi faka korna don de soro ka soro ya o be ka ko korna mo wasake hein acha tigi mo bi ka kurti parte ka ko muna ko ango korna do ko korna don taje ale ko ale nana korna don ni ni ala fe sababu isira fe wala anga fuli ko ye ko so ambe baro babu bi ambe babu di kala fa sedu ketama aka doni boro parce que wakati ka ja nay ala ja yani wakati ka suriya ambe to ka kala fawo fale obena boro la ilaha illallah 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 Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum fullakan lo kabla masa taala ka kitabu bangele ni kono la noy Qur'anul Karim kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab kono sunan bi sawan sheki aya muba an haya kono
furi kam bagene ni be akonna la be sura jumena be konna sura woro sura al-an'am aya bintu an aya wa idza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina فقل سلام عليكم kuni mo na imam mamu da na nalino aw masaka aya la kinga ko salamun alaikum ko kishibu donc ne aw fundo aw fana ne jabi وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سورة النساء يا بشر funi dakani aya sigine mo chogola ne aw funi mi ka fusani we donc o ko bayra ko shaydu ko fana kala nendo aw kala nendo donc ambe ala fu kala barka daka ala tam sangoro tigino makolo tigino wo wal kahiru fawqa ibadihi ale ala de baka jom sambe abe ko do chogala aya bioro ani aya kiri abe ko do chogala choga mi aja abe ko bo chogala choga mi ale allah ja alhamdulillahi rabbil alamin shaidu ame anga kala fawfu kere la me shaidu gausu trawel kutu awliyai ame awu shaidu kere na bela jere to o ko ame fuli ni barka da ni wali mondon takanye shi an noroti bama no shahid ustaz Usman Bari donc fuli bayi noroti kuni ni yiri bunte ko re beni ko ni faga ko me ko ni yiri fara bunte ko ni munde ni seri ke da jole aw nyama bi ka kuma sura ani aya fu mo bi son jana ka kuma donc asabu ni wa abora ana kala babala no shahid ustaz Usman Bari mani be awula ka jori qur'ana donc mo mun tura ko we awde Angani Allah wale alaka shija alikene anta manti anama alaka na kota alaka na deme amin Rabbana amanna bima anzalta wa tabana rasula fa'tubna ma shahidin fa'tubna Rabbana anti ala amanna andara fena bima anzalta ala minji ala ka digne ne ako wanuna zilu min alquran ako nyo ko na rejiki awka donc ko ala ko andara fena ala minji واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين أنتم رايكا تشيدين فاكتبنا مع الشاهدين على وانتو سبن كفار شير بقى توقع مم شير لك أمي محمد لمن ناجي نقول كنا سورة بنا عن الشيء آية مو عن آية كونتو كنا سورة آية كمان آية تانا كسبة donc محمد رسول الله محمد على كتشيدين والذين معه أن معهم فرلين دعاء ولو تشاهد بيكون على أن تقسم كفار وشير بقوة على كراب بشير أبا في يقولنا سورة بسوان سوا آية بناني أنا آية دورو إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا يا أيها النبي يا ني على كبر ما دي بقى إنا أرسلناك شاهدا ani jiki ke shiri ki ke buka ka bakali kelai donc kira ke shiri donc an fara kira la de ko la suwan saba ani saba aya buka ani aya kini laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir ala kira awye la de bakaw la son hera maye liman kana yarju Allah mamu tay ala kuy ani do la ba donc on tay ala kuy amala kala de andara kitabunna ambi da kitab wore ben fa na ga fara kitabun ka kona suratul baqara tu kona la aya nani wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Allahumma ij'alna minal muflihin. Taqabbal du'a ala kan farani ratuba ko limana baga jonne limana baga de yeb mo mom ti dara kitabu min jigna e ala kraka
kitabu jumɛn jira ala kira kan Bukhari do wa Muslim do wa Sunan Nasai do wa Tirmidhi do wa Ibn Majah do wa Lagdari do wa Ashmawi do wa ni shite abu wan nazziru min al-Qur'an ko de jina ala kira kan wa ma unzila min qablika ani min jina ka kon ekra tani o fana e bene o la ni bala ka ne wa o ta muru le wa o te min jina kira ka apotru Paul le do wa min jina ka kon kira ta ya bo di ma Qur'an sura 7 ayat 7 kitabu 7 نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. Aku ayat jigini ke Muhammad lamini kani cie jati بالحق. Oleh kamu Quran surah biar kami konton atau surah Al-Haqq. Cie. Donc ayat Quran ini jigi Muhammad kani cie hakikatan. Musaddiqan lima bayna yadayhi. Kat kitabu cie tiga kitabu min fana Quran yang no fana jigi cie hakikatan. Oleh kitabu men. Wa anzala at-taurata wal injil. Kue Taurata jigi ko cie lo kue Injil jigi ko cie. Jigi kitabu Foria bana. Bukhari ta. Muslim ta. Sunan Nasai ta. Jigi kitabu flene. Uliye kitabu fulani ni. Uliye kitabu fulani. Aku ko mo do ri mutaka o baru kan kuntan Musa. Wa minan nas man yashtari lahu al-hadith liyudilla an sabilillahi bighayri ilmin. Wali jigi ko fili ka wala asrata de. Bighayri ilmin. Ni Bukhari de le ka kuma fon kala. Ile ka mo kitara sare ka mo la fili ka wala asrata. Doni foi ta ko bighayri ilmin. Doni kitabu te kitabu fɛn o fɛn dilanna mɔgɔw fɛ duguma yan kutubu o de kama a b'a fɔ ko kutubu samawi kutubu sanfɛ gafew o tuma olu ye dɔnni sɔrɔ ka tɛmɛ ala kan ala ye min jigin yɛlɛma o m'u wasa wa kɔrɔnɛ sura 29 aya 40 awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim an ye kitabu min jigin ye ala kira kan n'i bɛ k'a kalan yɛlɛma o m'u wasa wa O y'anw wasa. amma olu wasa olu taara kitabu wɛrɛw dilan u yɛrɛ ye k'o tɔgɔw dilan u yɛrɛ olu fɔ ala ma dan den kelen tugu kɔrɔnɛ sura 23 aya 20 aya 3 kɔrɔnɛ sura 12 aya 40 a kuma bɛ olu de y'a dilan olu mɔkɛw donc parce que ala ka jigin kitabu min jiginna ka d'u ma o ma olu wasa donc wajibi sisan olu bɛ taga dɔ sɛbɛn ka tila k'o feere sɔngɔ la k'a mafalen sɔngɔ jasi na ka mɔgɔw feere n'a ye ka bɔ ala ka sira kan ala y'an kisi ka bɔ olu ka tɔɔrɔw ma janjuw ma ni cɛ dɔ dili aw ma n'o ye Shahid Ustaz Usman Nɔrɔ. an ka foli b'a ye Shahid an b'aw fo k'aw barikada ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen kɔrɔnɛ sura 5 suratul Maida kɔnɔna la a aya 60 ani aya 8 a ye mun fɔ yen nɔ a ko قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم. كلكم مرك على شيء يا أهل الكتاب أو فكرة كتاب تجي. لستم على شيء. أما توراة فيه. أدير موسى ما كنا سلام الله عليه كذي أبينا نهلا شيء. أما الإنجيل فيه. أدير محمد ما كنا سلام الله سلام أدير عيسى ما كنا سلام الله سلام المائدة. Abinan an ayo. Ama korne fiwa. Adira Muhammad Lamin ma korne sura. Aya bishigan aya fila. Aya bishigan aya. Wa nunazzilu min al-Qur'an. Donc o ko fasi sa ako ko kul Muhammad ka la sa ya fa kitabu tigi. Ya ahla al-kitabi. Aw fen fen kera kitabu tigi ye. Lastum ala shay'in. Wa atem korna. Fui. حتى تقيموا التوراة والإنجيل. فقط التوراة كيجو كاملا بلا من فرع التوراة كنا كودا بلا. والإنجيل. من فرع الإنجيل كنا كأكل الإنجيل تيجي كاملا بلا. وما أنزل إليكم من ربكم. أنا من جينا أو كفاو أو تيجي على الله أكبر. وننزل من القرآن أو قرآن الجينا كفاو أن تيجي على الله ما شايفين فو. نجربي شايفين جام سورة وقت لبان نكون الله. أمو فو. Korne sura 29 ibe suratul ankabut ibe aya fila shaybu aka balla jarabi aka ku parce que je konna anti wuro ka saka do aljine kono ti chubani na korne na foto na أحسب الناس
adamadenw y'a jigiya de wa أن يتركوا k'a fɔ ko an bɛna olu to yen أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. u k'a fɔ dɔrɔn ko an limaniyara na an dabaraw ye ten k'a sɔrɔ ale ma an lajɛ o tɛ se ka kɛ dɛ n'i ko k'i ye tɔgɔtatigi i ko k'i ye yirijatigi i ko k'i ye kurantigi a b'i lajarabi suratul ankabut kɔrɔlen sura 29 aya 2 aya 3 ko cogo di ولقد فتنا الذين من قبلهم a ko a ye mɔgɔw lajarabi ka fɔ aw ɲɛ فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن mais u ka الكاذبين. lajarabina kun tɛ dɔwɛrɛ ko ye pour que ko ka nkalonitigi dɔn ka bɔ tiɲɛtigi la donc n'i lajarabile n'a kun la i ye tiɲɛtigi الله أكبر. sari dɔw gɛnna an bɛ foli bila dimala yan yɔrɔ in na a gɛnna ka bɔ a ka so du kɔnɔ la sokɔnɔmɔgɔw y'a kɛ donc an b'a fɔ sahidu ka sahidu gɛnna ka kɔ ale sahidu ka sahidu kɔrɔlen sura 16 aya 8 ani aya 9 ko yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan ala anfusihim wa ji'na bika shahidan ala haula'i kira de bɛna kɛ sahidu ka sahidu ye jɔ don kɛ o gɛnna a gɛnna mun de kama dadu jumɛn b'a kuma la kɔrɔlen sura 10 aya 10 ani aya 5 وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. Aku ko mana mina kira bina abe aya jerum kala moy قال الذين لا يرجون لقاءنا moy ka do mamu mada an masak men wala buarti madala men wala suna ke buari la ta ka kiri bo ko la parce que ala kiri kitabu la ta ko suran ni sai ko suran nani aya keme ani aya duru inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq لتحكم بين الناس بما أراك الله. ala da kiri kitabu ni ya jinga dawa kaka kiri kenai ala ni ro la akono ولا تكن للخائنين خصيما. kana ke afu tem barai kana ke fiti wala mun dem barai donc mana mina abina abika aya jerum kala uye قال الذين لا يرجون لقاءنا mo ko mun ma da an wasa men wala wi mun fo ائت بقرآن غير هذا bona ni korona wala mi tem أو بدله. wala mai kayo do fai shaydu ke mun ga shaydu ke nu re wala ki islam ne me aya do ga korona aya ni amman wi a aya do me ame fla do korona surata an wala fla aya kema an aya ta wala tajhar bi salatika ولا تخافت بها waqti بين ذلك. sabila kamo ko tani fere ma chambi gira wala ku islam o islam de umu ira kulo ala ni ira kulo ala bi ira kulo ala ni aya jene ki kasiri kala ki kana apre ku ko ki kana abdu fana وابدأ بين ki ka hakan ni offline no je ni yene ira jemu o mo la abaka o tubala ka ko fi me ko ko be na ko mo ke se te ba sa mu ala ko be sa mu zu le wala da su ni fla ba mi ko ta o jene lo me ese era ga ka أجل يربي. abi ni ngale da ko era ga kala ke ni era ka mo wala da su ni ga ko ni be na ni ba ni ni fo wannan kuma da kan yi ko fan dai أقول جل بابا يسامحه. ababo أكثر ما قلت له. abara jena aya jigina kumina e ko do wala surata an man suratul oh alif lam mim kitabun anzalnahu أنزلناه إليك litukhrij an-nasa من الظلمات إلى النور. murani wala surata an suratul ibrahim aya Aya 4. ko aya kitabun jigi e kan ko ni wasa kika ko ni mo e dibiuna dibi ka jam ya dibi ka jam wala dibi muslim ye dibi ye sanna sa ye dibi u ka kitabu gilan no million ka bɛɛ dibi o de kama ko ka bɔli ye dibi la ila nuri nɔrɔ kere kɔnɔ sɔrɔ mɔgɔ an aya bi naani ani aya Ana. i y'a faamu lima famuta n'i m'a faamu tan
donc ita ko rasul mu wa annani ta aya binani an صوت الحديد آية وهو الذي ينزل على عبده آيات مبينات ليخرجهم من الظلمات إلى النور. أما كتابي رفوا بلند. آية. آية. تأتي من الكل كأنك سبب. سورة الحديد. سورة بيدرو أني ولو. أنا كنت. وبنادو. boleh ke engkau kalau dia pun aku ayah boleh kalau zaman ni dia boleh madrasah dia tu hakni cina peu automatisera utuna peu au de intellectuel ara so wala fille on be kambela abe kambela ni fen yala français la siga kala wala akana yogo kawere nyebo saudi ani bahrain ni kuwait misra kana daludo ama foi kala na kana kante ata toledo akado ibe sura ne haya fa na bina ni na ba ni ka ni fere ta ka nyama ka da parce que ama ko ne kala akara ku ba ta bulu de kala so ni shairu ben ko be do me inga diplôme do ke ka sibi fa ka sibi ka do ke se ka blai donc amin la do sura ani aya ko na sura ku wa ani aya bin do ani aya fa be هو جاهدكم به جهادا أمي أتكلم أمبا بمبرة هو كان من يوم بكرة كان هنا ولا لا كنا سورة كنا تو آية بيرو بن آية سبعة يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم القرآن الكريم سورة عن آية ولبي إدانجي إيسي dese kala le karambo ndu dese anga kala de ko mo kele ko de karamfa ya ko na je ka ba ni do ya fo depuis 2017 sani ka ko nya be dawala mais resi pisika so 2017 fobi sa kele do ko bidru alifla ajuma abena temu kata ka di abe ashini shi de kele kikati si kala medro kana so gele hatati take chife ni mo ko mina appel dile no fen man la ala ta am hoy ta roshi am shaidu shaidu ka shaidu agena aya jere ni kam me shaidu fa fa min gen ala dila ka se di ma ni se da parce akoko ko na sura ko to aya bina wa kalimatu llahi hiya al-ulya ala ka pare sa après affaire ko na bila na abi to bila ka fo ale ba ka chido de ma ni mulu de ne ra ka fara chido ma bu de me awore ala inna hizbullah humul ghalibun hizbullah an ka be hasan nasrallah ma an ka me hizbullah ala ka ko ne tibu de ala ka mo ko le be seso mulo ma so so mai da aya bidu ni woro abe bitla sa ka ko na sura bidu an shi aya mo an aya fla ala ba ane babu dan ke donc ane babu boli bi juma ka darajere al juma darajere kona sura bi woro alif la chapitre 62 verset 9 يا أيها الذين آمنوا يا المؤمنون لمن يرى يعني حرف النداء بقى ولا يا كسا يا الله يا من درون ولد كان يقول يا أنا درون تقومنا يا حرف اسم المنادى بنا تقومنا donc aw mo di manera إذا نودي للصلاة نوّل لك السلة من يوم الجمعة جمعة الدنيا في جمعة نوّل لك السلة فانهم قدوا إذا جمعة يباعي لما تروح أبو جمعة لا ما جمعة يا أبكان جمعة أي رسالة أكيد جمعة شنو أرزانة الجمعة ما أيا بمانكان أيا الأفوان كان أكيد جمعة ما أوتة فين يرى ألسا جمعة أقوى يكون كدرجة لجدو يوم الجمعة ما يجون كان لجدو ما يجون كان جون يفلنيا جمعة كده كلنا يرى على كم يدون رديم وده ما كتمه ولو كدون أنا كدون ولو كدون سبعة donc ku kana barake saba don konala uta fuige o kire ngala takana di ala kama amina de o kire ngala senga di ala kama ala kra di oke
kiri fani chapitre B, verset 186. wala saba abe ko na sura ta an woro aya keme aya mo an aya na o kiri de mutama singa de ala kray bo ko na sura fla suratul baqara to na aya keme fla an aya bishiga ne aya wo donc ala ko minan no ya ki bilan no ya sira ga wannan sire ba ne aya shi donc sa bele gele na ka ba ko chugo ite tawata ka linjilata ka kuranta ka be kiri ka fu noyen ka fu kiri bara keni a be ɲɔgɔn fɛ o ti kɛ c'est impossible. dalu jumɛn b'o la suratul maida kuranɛ sura 5 aya 40 ani aya 3 a ko wa kayfa yuhakimuna وعندهم توراة ko munna ko tawratiw na ke olu kiri i ka kalan français an ka ɲɔgɔn donc ko wa kayfa yuhakimuna ka ko munna k'u bɛna ke e kira k'u kiri وعندهم توراة ka sɔrɔ tawrata b'u bolo فيه حكم الله ka sɔrɔ ala ka kiri de bɛ tawrata kɔnɔna la donc o ma a fila ka fɔ u ma fila ka fɔ ala yɛrɛ kira ma fɔ ko u ka jɛ k'a fila kɛ kila m'a fɔ k'u ka jɛ ka kɛ k'a k'a f'u ye komi a cira diɲɛ bɛɛ ma kɔrɔlɛ sɔrɔ 21 aya 100 ni aya 7 i y'a faamu wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin an ci ke nɛma ye diɲɛ bɛɛ a sera diɲɛ bɛɛ ma ko tawratigiw bɛ olu ye yahudiyaw ye injilatigiw bɛ olu ye nasara a ye mun fɔ tawratatigiw ɲɛna a ko ko pourquoi k'a bɛna kɔnɛ ka kabari kiri tigɛ o b'a sɔrɔ kabari kiri b'a bolo i m'a ye kira yɛrɛ ma sɔn ka kiri fara a ta kan فيه حكم ala de الله y'a yamaruya la k'a k'a fɔ k'u ka kiri kɛ n'u ta ye donc saba don olu tɛ baara kɛ a kɔnɔ fiyewu o bɛ exode chapitre 20 aya 10 hali u ka fali hali u ka jɔn hali dunan min b'u ka dugu kɔnɔ la k'a kana baara kɛ a don ka jigin donc juma de dira anw ma nasaraw chrétiens ye dimanche ta donc o juma min dira anw ma o juma kɔnɔ la mun de fɔra anw ye an bɛ o aya 9 de kɔnɔ la i b'a kalan français yanni an ka tɛmɛ e ko ko kiriw tɛ kiriw tɛ kelen an bɛ segin ka na kuranɛ sura 5 suratul maida ta aya 40 ani aya 7 waliyahkum ahlul injil بما أنزل بما أنزل فيه wala ala ye min jigi injila kɔnɔna la k'u ka injilatigiw fana ka kiri kɛ ni u ka injila ye i y'a faamu donc ko kira yɛrɛ fana ka sisan kuranɛ sura 5 kelen aya 40 ani aya 8 wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi مصدقا لما بين يديه k'an ye kitabu in jigi e Muhamadu fana kan ni tiɲɛ jati ye ka fɛn tiɲɛtigiya min kɔnɔ a ɲɛ min na ni kitabu من الكتاب ka bɔ kitabu la kuranɛ kiri ka fusa a kiri ka nɔgɔ ka tɛmɛ tawrata kiri kan a kiri ka nɔgɔ ka tɛmɛ linjila kiri kan a y'o fɔ la mun na ko muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah fihi ko fɛn i fana ka kiri kɛ i ka mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ne jiginnen nin ye ولا تتبع أهواءهم kana tugu mɔgɔ si ni dugɔ عما جاءك من الحق tiɲɛ nalen kɔfɛ i ma kuranɛ ye tiɲɛ ye likulin لكل جعلنا منكم شرعة aw ومنهاجا kelen o kelen ye jɔn de sisan aw kelen o kelen aw manton kelen o kelen karotatigi de don linjilatigi de kuranɛtigi don ko aw kelen o kelen جعلنا منكم شرعة an ye sariya kisɛ di aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ومنهاجا ani batucogo kosɛbɛ ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة n'a tun ka di aw tigi ala ye أبوك ما تقول o kɛ manton kelen a b'a fɔ bɛɛ kɛ ala kɛra ka manton ye he tabatigi aw ta banna linjilatigi aw ta banna bɛɛ ka to ala kɛra walima a b'a saba bɛɛ fara ɲɔgɔn walima an b'a saba bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a kelen dɔn mais a m'a ko cogo la a ye bɛɛ ta f'i ye k'a bila ليبلوكم فيما آتاكم mais a y'a dabɔ de ko mun kɔsɔn k'a ka anw lajarabi n'a ye إتجري ما i ka dilen ma e bɛna sɔn a la ka baara kɛ n'a ye k'i sɔn a la o فاستبقوا الخيرات hali n'o ko ma hɛrɛ baaraw la إلى الله مرجعكم a جميعا bɛɛ lajɛlen bɛna segin ka taga ala de la i b'a kan i b'a daminɛ dɛsɛ 43 chapitre 5 verset 43 47 à 48. Mais comment te demanderont-ils d'être leurs juges quand ils ont avec eux la Torah, dans laquelle se trouve le jugement d'Allah? Et puis après cela, ils rejettent ton jugement. Ces gens-là ne sont nullement des croyants. Que les gens de l'évangile jugent d'après ce qu'Allah y a fait descendre.
ceux qui ne jugent pas d'après ce qu'Allah a fait descendre, ceux-là sont les pervers. Et sur toi, Mohammed, nous avons fait descendre le livre avec la vérité pour confirmer le livre qui était là avant lui et pour prévaloir sur lui. Juste donc parmi eux, d'après ce qu'Allah a fait descendre. Ne suis pas leur passion, loin de la vérité qui t'est venue. À chacun de vous, nous avons assigné une législation et un plan à suivre. Si Allah avait voulu, certes, il aurait fait de vous tous une seule communauté. Mais il veut vous éprouver en ce qu'il vous donne. Concurrencez-vous donc dans les bonnes œuvres. C'est vers Allah qu'est votre retour à tous. Alors il vous informera de ce en quoi vous divergez. Ni ko k'i b'a kiri fara ɲɔgɔn kan n'i serila k'i ɲɛsin yan fana ma i tila ka se k'i Isilamu fana ka seli k'i ɲɛsin yɔrɔ ma. Sura suratul Baqara kɔnɔ la aya 444 b'a kan. Suratul Baqara kɔnɔ sura 2 aya 400 aya 400 b'a daminɛ. قد نرى تقلب وجهك في السماء. Donc ko Mamadu ko an ɲɛ bɛ e bɛ k'i ɲɛda ɲɛsin sankolo fanw na. فلنولينك قبلة ترضاها. Kamina i yɛlɛma sisan k'i ɲɛsin yɔrɔ min ka di e Mamadu yɛrɛ. فولي وجهك شطر المسجد الحرام. Donc e Mamadu e k'i ɲɛsin Shatrul Masjidil Haram ma. وحيث ما كنتم Baka Masjidul Haram Baka. Ko na sura 7 suratu Ali Imran aya 29 ani aya 6. Donc ko k'i ɲɛsin Baka ni ma. وحيث ما كنتم. Ko aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ. فولوا وجوهكم شطره. Aka aw ɲɛsin nin yɔrɔ in ma. Kosɛbɛ. Jigi. وإن الذين أوتوا الكتاب Wala kitabu dira mɔgɔ minnu ma. لا يعلمون Olu b'a dɔn. أنه الحق من ربهم. K'a fɔ ko nin ye tiɲɛ ye ka bɔ. Ko kira bɛna ɲɛsin Baka de ma. Aya jumɛn b'a kan? ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب. Ni I nana ni aya o aya ye ka di kitabutigi ninnu ma. ما تبعوا قبلتك. U tɛna sɔn ka tugu e ka ɲɛsin fan nin kɔ. وما أنت بتابع قبلتهم. Aw dɔ ma bila ka tugu dɔ ka ɲɛsin fan na. Ale yɛrɛ tɛ sɔn. Ala yɛrɛ tɛ sɔn o ma. Ale mɔgɔw fana tɛ sɔn ka ɲɛsin u ka ɲɛsin fan ma. Donc olu fana tɛna sɔn ka ɲɛsin kira ka ɲɛsin fan ma. ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم. Certes, nous te voyons tourner le visage en tous sens dans le ciel. Nous te faisons donc orienter vers une direction qui te plaît. Tourne donc ton visage vers la mosquée sacrée. Où que vous soyez, tournez-y vos visages. Certes, ceux à qui le livre a été donné savent bien que c'est la vérité venue de leur Seigneur. Et Allah n'est pas inattentif à ce qu'ils font. Certes, si tu apportais toutes les preuves à ceux à qui le livre a été donné, ils ne suivraient pas ta direction. Et tu ne suivras pas la leur. Et entre eux, les uns ne suivent pas la direction des autres. Donc, aw si tɛ sɔn ka tugu si ta kɔ. Donc, an ka batokɛ cogow tɛ kelen ye, an ka ɲɛsin fɛnw tɛ kelen ye. Donc, e kana tabata kiri ta k'a fɔ ko jumadonya fɛ ko baara tɛ yen. N'i ma baara kɛ, e muminin n'i ma baara kɛ, i ma baara kɛ, sinon a ma fɔ k'i kana baara kɛ. A ko sisan an bɛ segin ka na Kuranɛ sura 62 aya 9. A ko ya ayyuhal ladzina amanu na aw mɔgɔ minnu limaniyara iza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati na aw wala sisan kana dalajɛrɛ don nin na fas'aw a y'aw teliya kana Ala ko sumani ma wazarul bay'a. a ka sanni feere in ye k'a to yen aw bɛ sanni feere la a b'a kɛ a ka na ذلكم خير لكم ko o de hɛrɛ ka bon aw yɔrɔ إن كنتم تعلمون. n'a sɔrɔla ko a b'a dɔn. Oh, vous qui avez cru, quand on appelle à la salade du jour du vendredi, accourez à l'invocation d'Allah et laissez tout négoce. Cela est bien meilleur pour vous si vous savez. ayata. Ayata. فإذا قضيت الصلاة A ko ko ni seli banna dun فانتشروا في الأرض ko a ka yɛrɛ kɛ ka taa dugukolo fan bɛɛ. وابتغوا من فضل A ka segin a ka taa a ka الله nɛɛma ɲini. واذكروا
الله كثيرا aga ala kusuma kacaya لعلكم تفلحون. donc adola abina nyeso ya fo donc kuni seri bana sisa donc ko awata aga nemani donc juma ato de be o de dun to mais o te batu to batu ye seri bana wala seri wati be fajiri seri fana lansara fitri safo wati duru a wati worona ay o nafla o be ka damne lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi jusqu'à dimanche ati bo anola abesele wati ba besere wati be atola ajogon ba tuga ajogo hake ba choya wala sura ngani mo ko sura aya keme ani aya sawa ko inna salata kanat ala mu'minina kitaban mawqutan ablale do wati kono la ka ko a sebene be ka ko ni din to wala ka ko e ala kan donc fajiri wala wati be abe fajiri di ma ko na suwan ta an kire aya keme aya ta aya nani ka fiti di ma ka safo to ko akimi salata tora fay nahari ke ka seri ke den nu flala wa sura fan ila leyi ani dibi mana ka ko ta ya donc c'est ça les nous fera bien fajiri anu mi do wati do bien mimi na ko ko bien masula fan len ani shu wati do donc abina seri fara dima kala sara dima wonna sura fla suratul baqara tu kon la aya ke la aya ke sama shi ya seri ala chama che seri fiye ako hafizu ala salati kaka seri wati matrafa wa salatil wusta surtout chama che seri madima wa donc abina lansara fara kan ani seri fana ka seri fana lansara fiye kon sura mi sala aya ta ako wala kul hamdu fi samawati wal ardi ko batu be ke ale alaw dala sangulo konna la ani bama ko samara wa ashiyan batu gene be batu ke ala sangulo konna la mene ke be batu ke ala sangulo konna la konna sura bi nani ani fala verset 5 ya fam takadu samawati yatafakkaruna min fawqihinna ko sangulo bi ni ka ceci mene ko ka bu an ga ngam ma fe yusabbihuna bihamdi rabbihim ati batu dade konna la ya fam بس وهن لا يفعل كسجود بي سورة الأعراف ونصر أول في آية كم يفعل عن آية donc joli me batuke duma ko san fala fe ako wa ma kalaqtul jinna wal insa wa nasran bidru an kire suratul zariyat aya bidru an aya chapitre 51 verset 56 ote donc aw jine ani adama dew ne be batuke Allah taala ni duma ko san ashiyan wa hina tuzhirun ma me ni kile jengena ani ka kile to chawla dans l'après-midi et au Donc, milieu de la journée. mune ba yira ana ka fɔ ko juma seli ni an b'a la k'a kɛ fara ɲɔgɔn kan seli dalajɛrɛ seli ni an b'a la k'a kɛ ko fajiri ka pour a ma kɛ fajiri munna a ma kɛ lansara ye munna a ma kɛ fitiri o ɲininkali kan ka bila donc n'o ɲininkali bɛ bila donc o jaabi de filɛ nin ye kuranɛ sura 2 suratul bakara tu kɔnɔna la aya 100 aya 38 ko surtout cɛmancɛ seli donc ala b'i jɛ fɛn o fɛn kan u b'o walaki ka bɔ yen donc ne a kɛra fajiri a bɛ fɔ de a ye bɔ sunɔgɔ la a ka seli bon o ma fɔ aya nin kɔnɔna la ko a ka sanni feere ye k'a to yen donc o bɛ kɛ kuma jumɛn ye o bɛ kɛ tileganfɛlaw de fɛ an ka baara yɛrɛ cɛmancɛ an ka baara yɛrɛ cɛmancɛ dalu jumɛn de bɛ o la naba furukan dalu min b'o la an taara kɔnɔna sura 25 ta aya 40 ani aya 7 kɔnɔna sura 25 suratul furqan aya 40 ani aya 7 ani aya 7 وهو الذي جعل لكم الليل لباسا ko ale ala de ye su kɛ aw ye sutura wagati ye والنوم سباتا ka sunɔgɔ kɛ aw ma lafiya ye وجعل النهار نشورا ka tilefɛla kɛ aw ye balo ni waati ye donc fajiri kɔnte donc fajiri tɛ فليته donc est ce que fitiri fana tɛ safo fana lansara de don wa parce que a ko n'aw tilala k'a ka segin ka taa ka baara la lansara min ye tile dɛmɛli ye donc i bɛna ye hali sisan tile fɛ tora
tile tora a bɛ taa a ka haji a bɛ taa ka haji la balo donc ɲini o tɛ fitiri fana don fitiri tɛ donc jumɛn don ala ye tile kuncɛlama de di k'a gɛlɛya hafizu ala sɔrɔ waati wa sɔrɔ donc o cɛmancɛ seli min ni o gɛlɛyara dɛ o de don min ka gɛlɛ adamadenw ma yɛrɛ min ka awɔ parce que a ko ko an ka baara yɛrɛ bila ka taa kɛ kosɛbɛ an ka baaraw de bila donc o de kama sayidu mana diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ limaniya jɔn de Bamakɔ su kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ yan donc juma nani a kɛra ma wajibi k'i k'a bila k'i ka na zalikum khayrun lakum ko o de hɛrɛ ka bon aw yɔrɔ ko n'a sɔrɔ ko aw b'a dɔn lundi a seli fana jɔ ko joli naani don mardi a seli fana jɔ ko naani don mercredi a seli fana jɔ ko naani don fo kana bila dimanche la a bɛɛ ye naani mais naani munna u ye juma nin o kɛ k'a kɛ komi batu ka tila ka dɔ tigɛ ka bɔ a la ka dɔ tigɛ ka dɔ bin ka bɔ batu la ayi ko mɔgɔ minnu c'est à dire kɛra ka waati ko mɔgɔ minnu bɔ yɔrɔ jan fɛ ka na c'est à dire bugan in de taa o ban u bɛ jɔ ko fila bɔ la pour que mɔgɔ minnu bɔ yɔrɔ jan fɛ ka na ka o kɛ jɔ ko fila place ye o bɛ kɔrɔya kan mɛn e o tɛ problème ne ziiri ka o ye zuku kɔni o ye ziirinkan ye dɔ bɛ bɔ seli la ka dɔ bɔ seli la sɛti ye fila ye a y'a kɛmɛ ani a y'a kelen ka bɔ alifati la fo wanasi ka dɔ bɔ seli la sɛti fila sabanan t'a la kuranɛ bunbɛ bɛɛ a ko ko ni aw bɛ tagama na dugumakolo sanfɛla fɛ فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة donc ko a ma kɛ aw ye jurumuna ko ye a ka dɔ bɔ seli la إن خفتم أن يفتنكم o ye seli الذين كفروا o ye kelen ye donc an bɛ Mali karamɔgɔw ɲininka ka Bamakɔ karamɔgɔw ɲininka yalima aw bɛ tagama de la wa أنت تعمل Alhamdulillah wa shukran. Anti damana. aw bɛ tagama de la wa aw dun bɛ dɔ bɔ seli la pourquoi ni dalu jumɛn ala de bɛ bɔrɛ tigi la a bɛ jeni dɛ a ko maa jumɛn de bɛ yen maa min y'a yɛrɛ kun tɔnɔ ka tɛmɛ mɔgɔ kan mɔgɔw tigi ka mɔgɔw wele ka na silamɛya ma k'a sɔrɔ ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام jɔn y'a yɛrɛ kun tɔnɔ ka tɛmɛ mɔgɔ kan mɔgɔ min tigi mɔgɔw wele ka na ala ma ka na silamɛya ma donc ka sɔrɔ a bɛ ka nkalon tigɛ mɔgɔw la a bɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ min tɛ ala ta ye فذلكم الله ربكم الحق وماذا بعد الحق ni ne ye tiɲɛ ye a bɔra aw tigi ala yɔrɔ la فماذا بعد الحق kɔrɔlɛ sura 10 aya 3 ani aya 2 tiɲɛ kɔfɛ foyi tɛ yen. nin ye tiɲɛ de ye ka bɔ aw tigi ala yɔrɔ la donc nin tiɲɛ nin kɔfɛ aw bɛ taga aw bala kuma wɛrɛ jumɛn na tuguni n'a y'a f'i ye ko kira ka waati la ko mɔgɔ tun bɛ bɔ yɔrɔ jan na ka na a ma tiɲɛ f'i ye a tɛ kuranɛ fansi a tɛ kuranɛ fansi dɔ bɛ bɔ seli la sati fila a sati fɔlɔ ko n'aw bɛ tagama la a sati filanan أن يفتنكم الذين كفروا in kiftum an yaftinakum alladhina kafaru ni aw bɛ balaw la ko a ka dɔ bɔ seli fana na أنزل ولا فوت an bɛ balaw de la wa gɛrɛ bɛ yan wa gɛrɛ bɛ Bamakɔ yan an filɛ waati min na sisan ni gɛrɛ bɛ an bɛ bɔ an ka so ka se yan wa donc n'aw bɛ balaw la ko a bɛ bɛn fana ko a ka dɔ bɔ seli la aw tun tɛ balaw la a ye dɔ bɔ seli la a bɛ taga sara la ala bukɛ nin de bɛ yen mali kilomi diinu sara de bɛ yen يمينك i ye min kɛ i bɛ taga sara o la wa an laysa lil insani illa ma sa'a وعن سعيه سوف يرى ثم يجزاه 57 aya 36 آية بسوى الوراء بسوى الولوم لك kana bila fo 41 foyi tɛ adamaden i ye min kɛ i ne ye min kɛ i bɛ taga sara o la ka to kirikara kiri la ka na sari dɔ sɔrɔ ko ɲɛma k'a gana kana ɲɛ mɔgɔ ma o ni gɛrɛ la i b'u cɛ ta parce que an y'a fɔ aw bɛɛ yan seli jumadonya seli fana seli jɔ fila tɛ jɔ naani k'a dafa دليل تعالى
dalu foyi t'u bolo. Ayi dalu t'u bolo. O dun ko kira tun bɛ kɛlɛ la ko a ye seli kɛ jɔ 2 ye ko de kama ko juma kɛra jɔ 2 ye k'a tun bɛ kutuba fɛnɛ kɛ ko yan'a ka seli ko kutuba fɛnɛ ye seli jɔ 2 an bɛna s'a ma o kumana kira a tilalen guerre la a ma se k'a nɔ la wa mais pour que a tɛ se k'a nɔ la k'i bɛ se ka dɔ bɔ a la ne bɛ guerre la banaw la walima tagama la donc o bɛ bɛn sarati banna fila suratul Baqara i b'a aya 200 aya 39 la a ko awɔ i bɛ nin aya in kalan an bɔra aya min kalan o na sura 4 français aya 21 suratul Nisa. Et quand vous parcourez la terre, ce n'est pas un péché pour vous de raccourcir la salade. Si vous craignez que les mécréants ne vous mettent à l'épreuve, car les mécréants demeurent pour vous un ennemi déclaré. Soit 4 verset 101. Donc c'est ça. Donc il va suratul Baqara tout aya 110. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا. Alors n'aw bɛ kɛlɛ kɔnɔ sisan a bɛ se ka seli k'aw to boli la أو ركبانا. walima k'aw to yɛlɛnka fɛn sanfɛ. فإذا أمنتم. Sisan n'aw hakilila sigira ni kɛlɛ banna. فاذكروا الله. A ye Ala kosuma. كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. A ye segin a k'a kɛ cogoya la. Ala y'aw ladonni a la cogoya min na min tɛ kɛlɛ waati ye. Ok. Ni kɛlɛ de don donc ko a ka dɔ bɔ a la ale Ala jɛnna n'a ye mais ni kɛlɛ banna don pour que an m'a segin a nɔ la. Korana sura 2 aya suratul Baqara aya 32. ni kɛlɛ banna k'a k'a segin a cogoya kɔrɔ la. O tuma aw bɛ kɛlɛ la yan wa? Kɛlɛ yɛrɛ ti yan. Aw ma kɛlɛ ladege o la dɛ. Aw ko kira tun bɛ kɛlɛ kɔnɔ donc Ala filɛ k'a fɔ a ye ko n'a bɛ kɛlɛ kɔnɔna la ko a ka dɔ bɔ a la ale jɛnna n'a ye k'a to yɛlɛnka fɛn sanfɛ ani k'a to boli la donc sisan ko ni kɛlɛ banna ni kɛlɛ tɛ yen ko ni hakilisigi bɛ yen k'a k'a segin ka bila a nɔkɔrɔ la. فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. K'a ka Ala kosuma cogoya la cogoya min na a tun ye aw bila o kan. Mais si vous créez un grand danger, alors priez en marchant ou sur vos montures. Puis quand vous êtes en sécurité, invoquez Allah comme il vous a enseigné ce que vous ne savez pas. Soit 2 verset 230. Ah oui, mon pour là c'est ça. Donc non, ko kutuba de bɛ jogo 2 nin ta. Awɔ. Asatigiw de fɔ. Ko kutuba ko bɛ jogo 2 nin ta. Donc seli ninnu filɛ nin ye seli bi jamu ka fara ɲɔgɔn kan Kuranɛ sura 22 aya 20 ani aya 6. A ko seli tɛ taga ni ma jɔ. Seli tɛ taga ni ma ruku kɛ. Seli tɛ taga ni ma sujudu. Donc ni o ye normal ye. Mais ni bana b'i la dun Kuranɛ sura 4 aya 100 ani aya 3 k'i bɛ se ka seli k'i jɔlen to o ka o ye n'i bɛ état normal la mais n'i ka état n'i tɛ lahalaya ɲuman kɔnɔna la k'i man kɛnɛ sisan i bɛ se ka seli i sigilen n'i tɛ se k'o fana si la k'i k'a kɛ i dalen i kɛrɛ kan. Ala m'a nɔgɔya. Ala y'o de fɔ Kuranɛ sura 5 suratul Maida kɔnɔ la aya 6. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin. Ko ale Ala ma diinɛ dabɔ aw ye degun fitinin kama. Ale Ala ye diinɛ nɔgɔya an ye. Mais sa tigi nana k'a ka kiiri kɛ ka diinɛ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya. Ka fan bɛɛ gɛlɛya. Ka tila ka seli min ka bon ni bato bɛɛ ye. Kuranɛ sura 2 suratul Baqara aya 40 ani aya 5. Ka tila k'o fana bin. Ala dun ko ni seli tɛ k'ale t'a kɔ filanan. Kuranɛ sura 20 ani 5 aya laban. Aya laban dɛ. Ma ya'ba'u bikum lawla du'a'ukum. Ala ko k'ale t'a kɔ filanan ma seli ninnu yɛrɛ tɛ. I b'a français ta la. Dit, mon Seigneur ne se souciera pas de vous sans votre prière, mais vous avez démenti le prophète. Votre châtiment sera inévitable. Bada. Allahu Akbar. O de hukumu kɔnɔna la donc u nana kow yɛlɛma ka Kuranɛ bila parce que Ala kira o de fɔ wa qala rasulu ya rabbi inna qawmi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjuran. Ala kuma to kɛ wa ye nin Kuranɛ minɛ k'a kɛ bolokɔfɛ fɛn ye. I ye fɛn min k'i ka bolokɔfɛ fɛn ye mago b'a la k'i ka kiiri bɔ a kɔnɔ donc o de ye a se u ma donc
ko almambe jo flan ko almam ko jo flan mi ke ko almam bota almam no sigino ka ni shiki mun fora ko naw bi seri mo wokma wa min haisu karajta fa wa wajhaka shatra o mana ko klebi ko reeda ana sura fil ayat kaman ayat binan ko eben aya ibadna yimbe na akan chete agitu mi bayira ko nte ci sharia kuma ni almamdo ni ngala Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ala kan be sawaba. Me bato mina ya ala kan mina ambela jile. Sira do ka fara ka kuma ka be kuma muna ka lase ambela jile ma. Ka yira ka foko Umar Si. Kalampa Umar Si. Ka yira jamana ka foko kuma nunu ye kuma de ye dalu foite ula. Ne almami do nyingala. Ako jogo flamu be na bi ke duma ayo de tige ka fla don ko to ko kutuba o be ke jo fly ka dafa nani na kele ako ni be kutuba la atse ka fo kan wala ni arabu kante ako fana seli tse ka kan wala fana ni arabu kante donc nyini ngallo en plein ne jogo fla kutuba nguna ne no jogo fly aw be ka fo anye kan la ame mime doko abi fo arabu kana doko no ka se ka fo kan wala min ta arabu kan donc sisa na ya soro jo fla de do aw dun ko jogo fly ka seli ka se ka kan wala ni arabu kan te donc aw dum ka kutuba in kala anye bamananga ne la o koro ja seli bi se ka bamananga na akoko mu kuma yi Anya amina. ko mu kuma yi wono ako jogo fly kutuba ne jogo fly donc a fara ko kutuba bi se ka kan wala donc nous kutuba bi se ka kan wala min te arabu kan o koro ko ja seli bi se ka kan wala fana na min te arabu kan a jolen tura mbi fa ka min fo dron ka ira jamana ka fo kuma de do dalutala ni u yera kura ko bo fantu bulu donc an ga hakili sigi en plein ni min kan ni de tien yere ni tien de diana ya wallahi harafana ma na faso an gara shahidu ya mameda nga tien do nera min jolen fe no mi kuma ka ba ko da kamo busan dadman fla de bene ne côté fla bela ni ngo men yelama yan fa mi goshina ni ngo mi ta yan fa mi goshina o yemuye iba damna ne fala kata fo mo nani be mo duro abegun Qur'an hafizu ni taram basira fana fe abo chugo kelena mo ge ka damno la kata se fo fana fama basira fe ulu fana begun ye Qur'an dusila we Qur'an du abegun na nga ni chuya mun fle ni ambula bi na ma ga ala ni oye amakala ola donc ala di makala femina ita don ga kiyen de ko dinate mo shitayi dinul khalis dina ala drone tay donc ni dina ala tay kana blaga mo ga minan kono abo ko ne ga bla ala minan kono no kera ibi lafia ni mo min sona ama alhamdulillah banani mi mo so o tuino donc itna sega mo shikaraba kiba abdina la kasoro ala maso ala de be mo kana mo mi yaja an gon be ala tanu bi alhamdulillah ala ya ke shaiduye amma bo kala mako ne ngombe kuma fo amma bo kala ma parce que muna don folo min ne a men kulo la ko da sigile me ano ale kala shaiduye ne kala shaiduye kasoro ante ngon kala ma mais mo kelen ga sira fe am bi sigi ame baro ke kuma bi fo sura ne aya abiti e dun kala ne no koro mbe ga fo fana kulo bala ni te kalamanci yebara ko ni koni ni fem ni ni sey boné ya med don folo mi ne masiga suno mbe bara ke yoro mana ne tran jo yani ngasi am mino yoro bo ba fo e mon an kuma mi mais an kuma mi ni kuma ni dué tiede ate wuli donc nyam mune ke nyera duklama bana na sella parce que ni toro la ko ne restaurant sang mo an toro la saw donc on donna la seli tala douglama fa ga wuli ga jo fla seli ga ala wole quoi ala mba yiri la ne be yere de kokwi mbege de nyini mentaro mbi soro chugo mina on fla ne nyi iga aya u de me na ya soro ala nine kade quoi ndu sukun sabatini nga igana mo shisena ka se fo bima alhamdulillah ka soro ama Usman bari yere anyela folo ayi sura na aya me ka so
ka da a la ka baara kɛ ni a ye ka dɛngɛ ni alhamdulilayi bi an bɛ ala tanu an kɔni an b'an ka so kɔnɔ mankan t'a la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn bɛɛ kalannen don n'i y'a fɔ an b'a fɔ suran na a y'a filɛ kɛlɛ kɔni t'a la kɛlɛ t'a la gɛnni t'a la foyi t'a la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn bɛɛ bɛ se ka fɛn dɔ fɔ i bɛ se k'a fɔ de ne ma sɔn mɛ a bɛ ka min fɔ tiɲɛ tɛ u yɛrɛ b'a fɔ bɛɛ b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ min fɔ tiɲɛ don alhamdulilayi mankan kɔni t'an kɔ o t'an kɔ mɛ a kuma bɛ fɔ kɛrɛfɛ i b'a mɛn quoi o de ye busa danimani fila ye an bɛ dugawu kɛ halisa ala k'an sinsin baara in kan salamu aleykum i bɛ kalanfa kɔrɔnatigi de don n ko karamɔgɔ dɔ a bɛ émission kɛ ye arajo yelen na sangaribu la ale yɛrɛ ye karamɔgɔ la ne ka karamɔgɔ don n b'a fɔ ko an bɛna ɲɔgɔn an bɛ bɛrɛ ni mafɛn nin y'a kɔrɔkɛ i bɛ tɔgɔ fɔ ne tɔgɔ ye Muhamadu Si Muhamadu Si an bɛ mato ni bɛrɛ ni mato ni ɲɔgɔn cɛ an ka kote an fa kote ba kote a bɛɛ b'o cogo kelen na hali ne yɛrɛ natɔ juma na sisan don o don an b'a kuma an natɔ i bɛna juma na i bɛna u bɛ kuma o fɔ ne tɛ kuma ne bɛ n da de f'i ye kuma ma nɔgɔn ne ma kuma ka nɔgɔn ale ma ka tɛmɛ Musa ni Haruna donc olu dun ko k'i bi ko alimami bɛ jɔ sigili min kɛ k'a ɲɛsin tilebin ma ka tila k'a sigi ka tila ka wuli i b'u ɲininka ko sigi ka wuli yɛrɛ k'a dɔn ko o de yɛrɛ de y'a jɔ filanan ye donc dɔw fana bɛ kan ko sigi ka wuli nin nana cogo di a kɔnɔna la ko kira bɔlen Maka ko ka na Madina ko yahudiyaw ye mɔgɔ dɔ de sara i b'a dɔn u bilalen don yahudiyaw la ko nin ma jugu yɛrɛ si sɔrɔ o la dugumakolo sanfɛ diinɛ na ka yahudiya bɔ u t'a fɔ ko arabu dɔ murutira dɛ a bɛɛ ko yahudiyaw donc ko ɲɛ jugu de kun b'o la ko ɲɛ kun man ɲi ko ɲɛ in dabalilen kun don masi kun b'a la ko ye kari da a ɲɛ kɔrɔ ko ka kira to kutuba la k'a jɔlen na ko a wulila k'i jɔ ko jigila ko kira ma k'a k'i sigi ko kira y'i sigi ale wulila k'i jɔ k'a ɲɛ image sana ka taga wo de sɔrɔ kɔrɔtɛ in puissance image de taara kogo ci ka bɔ fo kɛnɛ ma o laada mun fɛ na u bɛ jɔyɔrɔ la ka minibaro kɛ ko banbalen min sanfɛ o de ye minibari n'i ye a kɔfɛla lajɛ i bɛ wo sɔrɔ a kɔfɛ donc o de dilannen don u bolo tubu falikaw ni buraw ma sirilen kuma kuntan naganaga dama ko k'a kɛ ɲɔgɔn kalanfa taa n'a ye dɔɔnin alimamu jɔra effectivement wo fila bɛ yen donc dɔ de tora jamana i n'a fɔ i jɔlen bɛ cogo min na dɔ ka wuli k'i jɔ mais a ka ɲɛ tun kɔrɔtɛlen don k'a k'i fili walasa kɔrɔtɛ kisɛ k'i minɛ donc mɛlɛkɛ k'a fɔ ko i sigi donc i sigilen ka tɛmɛ ka kogo nin dɔn ka kira to kutuba la donc sisan aw ɲininkali donc a fɔ k'u lamɛn nin yɔrɔ ninnu a bɛ fɛn dɔ faamu quoi donc ko jibila tilala ka fɔ tuguni ko kira ma ko wuli donc ko kira wulila ko ka sɔrɔ ka continuer n'a ka kutuba ye o cɛ kɔni a bɔra sa wa a ma tila ka wuli k'i jɔ mɔgɔ kun b'o kibaye donc an bɛ fɛ ka min fɔ aw ɲɛna nin si tɛ ala ka kuma de suran ani aya a ko aw ma kuranɛ suran 62 aya 9 ko ni aw ye seli wele kan mɛn aw mɔgɔ minnu limaniyara hali n'i m'a wele kan mɛn n'i b'a yɔrɔ dɔn donc wagati sera e bɛ n'o wagati jate b'i bolo ko fasal adina k'e ka jate dɔrɔn ɲininka n'i tɛ jate dɔn kuranɛ suran 23 aya 113 e b'a dɔn a sera donc n'i ka na donc ko ni aw nana ko a aya 10 ko aw ka seli ko ni seli banna فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض ko ka taa aw ka dahirimɛ ɲiniw na donc o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ ko nin kuncɛ ma ko parce que o de ka bon ala bolo o de ye fara ɲɔgɔn kan wagati min wa tile bɛɛ tɛ ta tile parti don sɔɔni an bɛ tila dɔrɔn bɛɛ bɛ taa i ka haju kɛ est ce que i ye kuma nin faamu donc ko alimami b'i sigili min kɛ k'i ɲɛsin yan ko de bɛ jɔ ko fila kan donc alimami selila kɛ donc tɔw ka seli kɛra cogo di alimami kɔ don ne kɔrɔ ma o kuma na donc sisan n'o de don o kuma mɔgɔ bɛ se ka batu dɔ kɛ mɔgɔ dɔ nɔ la wa
a tɛ kɔnɛ fansi bɛɛ b'i ka batu kɛ yɛrɛ n'i sara don o i ta bannen donc o fana si ma kɛ a la juguman ye u ye kutuba i bɛ aya 10 kalan kɔnɛ sɔrɔ 72. Puis, quand la salade est achevée, dispersez-vous sur la terre et recherchez de la grâce d'Allah et invoquez beaucoup Allah afin que vous réussissiez. Donc, à aya 10 وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما ما بها donc kuna sɔrɔ sisan seli banna ni jagokɛlaw de don walima diɲɛ u bɛ kulonkɛ ko wɛrɛw la ka kɛ donc k'u bɛ teliya ka taga ka ekira jɔlen to yen maa minnu ma da ala ko in na kosɛbɛ o b'a la parce que kama b'a f'i ye kɔrɔlɛ suran mɔgɔ naani suratul nur kɔnɔna la a aya 30 ani aya 7 ko irijalu la tulhihim tijaratun an zikrillah sanni feere tɛ mɔgɔ dɔw sogo la fiyewu ka b'u ka ala ko ma olu b'u sigi de fo kira ka tila ni kira tilala u bɛ sɔrɔ ka taga mais dɔw b'u la olu kɔni olu hawjalen don diɲɛ ɲɛnamaya in kɛlen don k'olu nɛgɛ donc u bɛ girin girin de k'u bɛ taa ka kira k'u bɛ taa ka e kira jɔlen to donc ko mais ko kira k'a f'u ɲɛna kul ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة. fo fɛn minnu bilalen don ala bolo aw ɲɛ a ka nin wagati kunkurunin in kɔnɔna la a ka nin wagati kunkurunin in kɔnɔna la ka bɔ 11h la ka na bila nin wagati in na sisan ko fɛn minnu bilalen don ala bolo aw ye quoi k'o hɛrɛ de tun ka bon aw ma ko n'a sɔrɔ aw b'a dɔn wallahu khairu raziqin donc ko ala de ye garisɛgɛbagaw la sɔn hɛrɛ ma a dɔ la i bɛ boli ka taa k'i taara tiɲɛ a tɛ ɲɛ yɛrɛ a tɛ ɲɛ. Quand ils entrevoient quelques commerces ou quelques divertissements, ils s'y dispersent et te laissent debout. Dis, ce qui est auprès d'Allah est bien meilleur que le divertissement et le commerce. Et Allah est le meilleur des pourvoyeurs. Sourate 62, verset 11. Donc c'est ça, kuma bɛ yɔrɔ min na anw bilala de ko seli mana wele f'an ka na donc aya 9 aya 10 fo ka seli aya 11 fo ka kutuba kɛ mais o y'a kɛ cogo di sisan u ye seli wele min to an kɔnɔ ka 11 in ta ka n'o bila 9 ni 10 ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛ taa ka ciden jɔlen to o y'a kɛ sisan komi ni baro bɛna bɔ sisan masala ni entre parenthèses ni mati duman dɔ bɛna bɔ sisan pilise de bɛ kɛ fɔlɔ ka kɔn mati ɲɛ pour que mɔgɔw bɛ se ka pilise in lajɛ mati ɲinini kama y'a fɔ k'u banba donc u b'a fila n'a ma mɔ parce que u bɛ ka mati in kɛ donc sisan komi mɔgɔw na kun ye seliko in de ye donc olu y'a ye sisan komi u bɛ taa ka kira to yen donc sisan ko n'i y'a ye u bɛ taa ka kira to yen jɔlen to yen ko a ma kɛ nin cogoya in la kira min y'a kɛ o cogoya la fo ka taa se a ka saya ma bi seli de bɛ kɛ kutubaw sɔrɔ ka kɛ donc sisan olu nana sisan k'a fɔ k'o man ɲi o donc kira ala ni kira tun tɛ bɛrɛ dɔn olu de ye sahababaw ye ala ko kɔrɔlɛ sura 49 aya 10 ani aya 6 kul atu'allimuna Allaha bidinikum aw de bɛ ne ala ladɔnniya diinɛ la wa ni kuma bɛ ka fɔ jɔn de mɔgɔ minnu bɛ kɔnɔhaya ta k'a kumamini k'a bɔ a dacogo la k'a k'u sago ye kuma in bɛ ka fɔ le kuma in bɛ ka fɔ le kuma in tɛ ka fɔ jɔsɔnna ye koyi kuma in tɛ ka fɔ mɔgɔ min tigi tɛ ala ko la kuma in tɛ ka fɔ ye koyi ala ko ko jɔn ko aw de bɛ diinɛ ɲɛdɔn ka tɛmɛ ne ala kan wa ko ka sɔrɔ ko ne ala de bɛ fɛn dɔn fɛn min bɛ sankolo kɔnɔna na fɛn min bɛ dugumakolo sanfɛla fɛ walahi o bɛ ju zen na olu de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen e dun tɛ fɛn bɛɛ dɔn ne ye aya d'i ma cogo min k'i k'a bila o bila cogo la e y'a ta k'a b'o la ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Kɔrɔlɛ sura 37 ani 7 aya 37 ani aya 6 ko a dun man ka limanaden cɛman ye o ma kɛna ni muminin ولا مؤمنة wala mu'minatin a man ka limanajɔn musoman fana ye إذا قضى الله ورسوله أمرا ni ala ni kira ye ko in ta k'a bila yɔrɔ min na أن يكون لهم الخيرة. ko sagoya wɛrɛ t'i bolo est ce que ninnu bɛ kira la de abada olu ye a falen k'a bɔ kira ka cogoya la olu ta tiɲɛna o y'a bɔ a la ni jumɛn ye u b'a bɔ a la ni t'a bɔ a la ni aya ye dɛ u b'a bɔ a la n'u ka sagoya o de kama ala ko ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون ومن لم يحكم بما أنزل الله
yera mogo bolo ele o ki mo mo to ko na suran me ko na ko na suran sheki ya ayuhan nabiy hasbunallahu wa man ittaba'aka de alai wasabaga ani mo mun tulu do ka mu'mini de e mu'mini de ngo mu'mini de ko ki limanera ni ye kitabu werata kiga kirro to mo akona la kasoro qur'ane ka qur'ane toy ko o tila mo ko de kafiri mi ma ka kitabu jigine ka kiri tigani kitabu ma ka kitabu jigine ki kira kafiri ajuma fima qur'ane sura duru kele aya binani ani aya duru ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون كم ما بمرا كيرت كني كتابي على ما من جيكي كل تلا مود هي ركون تقول ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون ما هو بمرا كيرت كني كتابي من على ما جيكي كل تلا مود هي جاني كلا قرآن سورة دو آية بيناني ولم نقول من بيسيسا بوغاري أجيناوا مسلم أجيناوا ترمذي جيناوا سنن نسائي جيناوا لقدري جيناوا كتابو جمين جينا أقول نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل أقول التوراة جينو الإنجيل جينو القرآن جينو كيرن مي كتابو فلاسو على كراك كتابو فو قرآن أدانو دينو كرا يراي كالي على الله كفو كو على ما فو فوني قرآن قل أي شيء قل كم مرة أفا أي شيء أكبر شهادة فين جمنة كابون شريلا كتب شري بلا جنكا قل الله لا شك كما على ما كنا سورة آية كمان آية كنا فاصبر حتى يحكم الله والصبر فلك على كثير كنا نتابع على نيفو على دنيا مرسيسا كنا سورة وآية تاني كنا وقولي الله كفكو الله شهيد بيني وبينكم الله إنني أوجه شيري هي إلي هذا القرآن هو هي إلي هذا القرآن وين القرآن وحي كان ديام لأنزلكم به نغسل كأو بقبغناي ومن بلغ أن لا سلبنا يرو من سرو لا سلب سرا موفيا نكرا مسيا لو قام يرو donc kira ma se en faire mais connaître non connaître de la mourir ira kono seri de ira kono shu ira kono ala ka kiri ira kono la quoi donc o kiri mi iyo minye de ki ka da o la o de bora iti ala la ki ka sabati o de kan ko ko shika ni bo ale ayani ka connaître sur moi en chéri ولا يصدنك عن آياتنا بعد إذ أنزلت إليك. وكان يوغو كبوك كونه آية دينكلك. آية من جيبك كبا كان يوغو كبوك آية كنيما دينكلك. أكلا فرانسي. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك. كي كان يوغو كونه آية دو كان أجيني كورو إيكا. إيكا مكسيسا. وادع إلى ربك. Kika moko wole kana. Et que ceci ne te détourne pas, point, des versets d'Allah. Une fois qu'on les a fait descendre vers toi, appelle les gens vers ton Seigneur et ne sois point du nombre des associateurs. Donc, nous avons dit à la crème, on a soit binane ani saba, aya binane ani aya saba. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. كيكي سوغفنا فم واهرا كان بو إتري الله تعالى يرلا. فاستمسك بالذي أوحي إليك. إبو فنا إبو وكا. من واهرا كان إبما. إنك على صراط مستقيم. أو ده صراط كلينية. nimo don ko wa innahu la zikrun laka ko qur'ani hakli jihe ekrai wali qaumika ekelen wa ay wali qaumika ani kam manto mo sawfa tusalun osoni ko mitaka ayi ko
usoni ndoni kwa sura bina na ndo sura tujasia aya mwa na aya shiki mwa shiki abe komina manton kelen na bela jelen wele kata inyo ngima iga tida e bien ta batire ya ido ya e bien ni da tire ya ido ya e bien ko na tire ya ido ya turu se mo do mo lo ko ga ko ke nta ai ni ya nya ka mi kana to ta ma wa ai ku ta am no no e shi beke ka siri Quran do fiye e shi beke ibi ka shunti ya kibi Quran do fiye adu fora ko am tay ni Quran ka adu fora am ta ni nga Quran ko ni la abe Quran ko ko e mi ire be Quran ma ala ti do ka sabada fa ko ere bi do ala ka sabada fa na ko Quran la rabina mana ko la rabi mara ko la rabi flow ko la rabi mena ko nya ire di ala ka am be ba ire ko ala ka makani ko wuri ala ka donc am bere beni ko ite tara ni nga kuma wala koy ka fa kibi tara ni nga buga da wala tara ni nga musna wala meta ulu te ala ka jigine to ala ta shiri suratul nisa aya kema an aya bira na aya wo lakini allah yashhadu ala kunwa ale ala bi shiri bima anzala ilayka ale min jigi eka anzala bi ilmi ala min jigi ala min jigi aka bugari jigine yo ani ay anda bi bara bugari ni fana ka buguru ko parce que ko ko na ko ni parce que fui ala ko fanya ko ko na ko ala ko watamati kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimati wa nasru ngoro aya kenan aya tan wala ala ka kuma dafara ni tiye a dafara lil lazriye ko fara to tala tuni ala buwari ko kuma refe ko na kira kuma ko fe ko bina ko na ko fe ko na ko na dafa munu ko na nya yo le tiya me ko do bina ko fe ko bugari wala muata maliki ala mo fie fashi ako fe foite ni filite ni fe o fe me ikula dine kunka na ma sura fie ka aya fie ka lo ala minji daka o de ko na anzalahu bi ilmi wa ya jinaka ala ya doni wal malaikatu yashhadun muna pase meleka o jigina nayi wal malaikatu yashhadun ako ko na sura bi ko to ani wolo fula aya nani ko tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha ko meleka o jigina nayi olu fana shere ma ko wakafa billahi shahida ko bera to meleka o se wala kwale ala re kirin wasara shere ala ye mun fɔ juma kuma ko la juma ko fara ɲɔgɔn kan n'a don sera mun de bɛ yen a seli fana a fajiri b'a nɔ la a seli fana b'a nɔ la a lansara b'a nɔ la a fitiri b'a nɔ la a safo b'a nɔ la mais wagatinin dɔ de dira aw ma aw minnu ko aw limaniyara a kana ɲɔgɔn hakili jigin dɔgɔkun kibaruyaw la n'o ye hebdomadaire kana ɲɔgɔn hakili jigin ka ɲɔgɔn waju ni kibaruya min fana bɛ dugu la a bɛ lase ko bara do ko na fe wati do la fo ay boslame o kana pade do ko buru ga tambo dum aka na keta ama mi se wo ko fawi ayo hakil to awere la ni wati men jo no te ka hakil jigin kena awye me hakil jigin kena men bil qur'an bil qur'an itarawo ina wo ko nene ni tarayo yoro abuna jo inya ni tarayo yoro ye ara kelen fata ko ale ala wasara shere ye وكفى بالله شهيدا فوي كان كي على الشريعه عليه على وصل الشريعه نسيري ولا كاغنا سيريلا نسيري بانا كاكا او دوني كوكا المامي كوكا كوتباني ما كوتباني امون ديني من جو اكل جو ابي جو كام ابي جو حاكي جيني كوم ام كالا دي جو دا كوني يا فون وتر كوكا كاينا متاكا اجورين توي دونك ودي ولا سيسا كو كوتبا دونك دا كوني donc o dakunya min kɛ ko aw sigi k'o lamɛn ko de ka fusa aw ma o de nana kɛ bi an bolo kilasi alimamiw pereselen don juma ni juma ka ɲɔgɔn kilasi o ka ɲɔgɔn kilasi ka ɲɔgɔn kilasi o ka ɲɔgɔn kilasi hakilitigi kuma yɛrɛ kuma tɛ yen bilen n'i ye ala bila i bɛ sitanɛ ta a dun fɔra i ka kana sitanɛ ta n'a zuriyaw ta k'o ka aw dɔ ye wa ne sura tan ani seegin aya bi duuru
an bɛ fɛ ka baabu ni sama dɔɔni ka seri jɔko ni seri ninnu hakɛw sɔrɔ waati sera waati nɔgɔyara information ɲininkali min bɛ Assalamu alaikum warahmatullah. Ne tɔgɔ ye Abbas Yedraogo. Abbas Yedraogo. Nana Mati. Mun bɛ Kalafa Usman Bare lamɛn. Ni kumakan kɔrɔta pour que mɔgɔw k'a mɛn. N kun bɛ Kalafa Usman Bare lamɛn ka bɛn ni radio show la. N terikɛ Bakarijan. Ale ko ale y'a recherche ta. Ale y'a ye ale ka numéro sɔrɔ donc ale tun bɛ na yan kabini waati jan bon jumajan tɛmɛnen ne ko n bɛ na o y'a sɔrɔ ale kɔnna ne ye n nana yɔrɔ ɲini ka dɛsɛ donc juma tɛmɛnen sisan alhamdulilah n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ an nana ɲɔgɔn fɛ bon i n'a fɔ karamɔgɔcɛ y'a fɔ cogo min na sura ni aya ni u ma mɔgɔ o mɔgɔ kanda ala ma o dan kandeli kan tiɲɛ tɛ sigi ka tɛmɛ o kan bilen n'a a y'a sɔrɔ mɛ mɔgɔ min kɔni bɛ tiɲɛ mɛ dɔw bɛ yen sitana sabatilen bɛ o dusukun na kuranna aya bɛ kɛ i n'a fɔ ni tasuma kɛmɛ da mɔgɔ kan a b'a sɔgɔ cogo min na kuranna aya mana kalan o ye a bɛ o dusukun sɔgɔ o cogoya la ala ma olu dan kan de kan donc n nana o don ko n ye juma min seli juma tɛmɛlen min seli yan alhamdulilah seliw kɛcogo juma yɛrɛ selitɔ fɛ n y'o kalan ka ban o la n ye seli ta o cogoya la mɛ seli yɔrɔ dɔw bɛ yen n ma se ka olu yɔrɔw faamuya ko fajiri yan'a ka seli ko jɔko fila bɛ yen n'i ma o seli ko i ka fajiri tɛmɛna k'a bɛ fɔ ma ko raka abdul fajiri bon ko ani safu tɛmɛlen kɔfɛ ko jɔko saba bɛ yen ko safi ko ani witiri ko n'i ma olu si kɛ ko i ka seli ko a ma mɛn kɔrɔba ye ni i ma se ka raka abdul fajiri seli i ma seli ni i yɛrɛ selila ka seli waati bɛɛ dafa safu kɔfɛ i ma raka abdul fajiri fana kɛ ko seli a ma mɛn i ka seli tiɲɛna n b'a fɛ ka ɲininkali kɛ k'a fɔ min sɔrɔ yɔrɔ min na donc i ka ɲininkali in jaabi a ko ko ka kɔn fajiri ɲɛ jɔko fila min kɛ n'u b'a wele ko arakatal fajiri dɔw yɛrɛ b'a wele ko misiri fo kogo bi fo seli bɛ kɛ ala ko de donc yalima jɔko fila min bɛ kɛ n'i m'a kɛ k'i ka fajiri t'i minɛ a tɛ kɔrɔnɛ fan si seli wagati bɛɛ wagati 6 a wagati fɔlɔfɔlɔ a b'a d'i ma kɔrɔnɛ sura 11 suratul hudu aya 100 ani aya 4 a bɛ fajiri f'i ye ka fitiri f'i ye ka safo f'i ye kɔrɔnɛ sura 30 aya 18 a bɛna seli wagati fila d'i ma a bɛ lansara f'i ye ka seli fana f'i ye kɔrɔnɛ sura 17 aya 70 ani 9 donc sufɛ k'e k'i cɛsiri sufɛ nafila seli la donc i kelen i k'i jija ala ka e kelen i y'a fɔ mais o seli wagati jumɛn a bɛ taa ka duguma sɔrɔ muzamili kɔnɔ la kɔrɔnɛ sura 73 ani 3 a y'a laban donc a ko kira ma k'i ka su tila 3 e ka su tila 3 n'i ye su tila 3 i bɛ tila kɔnɔ ta minini walima i bɛ 2 heures ta walima i bɛ 3 heures ta k'ale ala b'a dɔn k'aw tɛ se ka su bɛɛ lajɛlen ɲɛnama ale ala ye k'ale ala m'a kɛ wajibina ko ye aw kan parce que ko dɔw bɛ tagama la dɔw bɛ baara wɛrɛw la dɔw ma kɛnɛ mɔgɔw sɛgɛnnen don parce que tile fɛla in ye balo ɲɛ waati ye donc ko n'i sera ka farankan min kɛ ka bɔ i yɛrɛ la donc ko a fɔra ko a banna donc n'i m'a kɛ k'ale ala m'a kɛ juruma ko ye kan o arakatal fajiri a bɛ don nafila de kɔnɔ
n'a se kɛra k'a kɛ o don n'a se ma kɛ k'a kɛ a fɔra a banna i ye kuma in faamu fajiri de bɛ yen i ka ɲininkali filanan safo kɔfɛ safi ani witiri safi ni witiri fana tɛ yen safi kɔrɔ ye ko pɛr fila witiri kɔrɔ ye ko kelen ne fila ka suratul fajiri o n'a sɔrɔ 89 a y'a sara donc fila kelen o ye jumɛn n'a bɛ kɛ seli a bɛ kɛ fitiri n'a bɛ kɛ seli a bɛ kɛ fitiri mais n'i y'a ta ka bɔ o kɔnɔ k'a bila nafila hukumu kɔnɔna la n'i ye i tilala safo seli la salamu aleykum k'i wuli ko salatul shafi k'o seli ka witiri seli f'a y'i ka baara kɛ baara fu ye parce que nafila waati ye quoi farida ye 5 ye nafila ye 1 farida ye waati 5 ye nafila ye waati 1 a bɛɛ ni a waati suratu nisa ye kɔnɔ sura 4 aya 100 ani aya 3 inna salata kanat kitaban mawquta seri bilalen don wagati kɔnɔ la ka kɔn e ɲɛ donc n'i bɛ shafi ni witiri kɛ seli nafila donc ni i b'a kɛ i nana ye min na donc n'i y'a tobi safo la ala min bila la wa baara ye baara fu ye kɔnɔ sura 10 ani 8 aya 100 ani aya 3 kul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala yalima ko aw ladɔnniya mɔgɔw kunkanko la mɔgɔ minnu ka cɛsiri kɛlen don cɛsiri fu ye wa maa minnu y'u cɛsiri baara ɲuman kɛ o la nafila kɛ ye baara ɲuman de nafila tɛ baara ɲuman dɔ ye k'i cɛsiri ka nafila kɛ baara ɲuman tɛ k'i cɛsiri ka to ka tɛnɛ ni alamisaw su baara ɲuman kɛ o han donc ko yalima ko n k'aw kibaruya mɔgɔw ka baara la mɔgɔ minnu ka baara kɛ n'o baara fu ye wa ko alezina maa minnu filila u ka diɲɛ ɲɛnɛmaya baara ɲuman kɛlenw na ويحسبون أنهم يحسنون صنعا. olu dun bɛ ka le k'a fɔ k'a ka ɲi ni dɔw ma na safi siri a tɛ bɛn dɛ walayi ne ma lafiya sɔrɔ ne yɛrɛ ka safi ni witiri siri ne ko nin vraiment a bɛ ten ne yɛrɛ ma safi ni witiri siri n ka su bɛɛ bɛ tiɲɛ alimami est ce que a bɛ se ka seli nin waati in alimami fana b'a fɔ k'a bɛ seli kɛ k'a tɛ bin ko ne fa tant que ne fajiri ma wele ko ni wula waati o waati bɛ se ka seli sinon ne ma se ka seli mutuni naka kan dama kuma danin tan ko mɛ k'a sɔrɔ a baara ninnu bɛɛ kɛ no baara fu ye ko munna aya 100 ani aya 5 ko parce que k'olu ɲɛ ci ka bɔ ale ala ka ayaw kan alezina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi u y'u ɲɛ ci ka bɔ aya kan aya kun ye seli d'a ma di cogo min na a m'a kɛ ten a ye baara ɲuman fɔ a ye k'a bila hukumu min kɔnɔ a m'a kɛ ten donc sa ko ale y'a ka baara kɛ baara fu ye hors sujet k'i ka a sɛbɛn ka da liɲɛ 5 ma e ye dugu f'e faga n'a ye a t'a layɛ yɛrɛ a bɛ kuma de ta k'a bila kɛnɛ fala nukima lahum yawmal qiyamati wazna ko hali balansi k'a t'a sɔrɔ yɛrɛ janama direct o kunna dɔrɔn ale i ka baara bɛɛ kɛra baara fu ye min ni min fɛ k'i k'a kɛ cogo min i m'a kɛ ten ala yɛrɛ ta bɛ wasa bilen e panna o kunna sisan ka taga kɛ kɛcogoya la ala ko ale y'i ka baara kɛ baara fu ye ka da o wa seli kunkolo fana b'o cogoya dɔw b'u si bɛɛ kɛ seli kunkolo la u ka baara bɛɛ kɛ n'o baara fu ye dɔw b'u si bɛɛ kɛ u ka sun tigɛ tile bin u ka baara bɛɛ kɛ n'o baara fu ye a bɛɛ n'i kɔni y'i ban kuranɛ kɔni kun ka fɛn o fɛn bɔ i yɛrɛ la k'a kɛ k'e miiri la e miiri la tɛ tiɲɛ sa aya ninnu de dira i ma mais e kafiriyara aya ma i banna a la a banna a kɛra baara tiɲɛnen pewu Midan putih tak. Saya ikan jenis ke barang beberapa habaan mansuran. Kibaruya fila de bɛ yen fila. Jite. Awɔ Muktar Jite an ka sariya gɛlɛn don a bɛ kalima ale ni Ablaye de bɛ kalima ta yen nɔ ka caya. A fari man d'a la a b'a ɲini Ala. An balimakɛ Burema fɛnɛ Tarawele fɛnɛ fari man d'a la. Côte d'Ivoire. Dɔ bɛ ko ɲinɛ Tarawele. Ale ye muso ye musokɔrɔba Burema Sɛdu Burema. Juliya ale ba. Ko ka dugawu kɛ. An b'a ɲini Ala fɛ. Wa na sura 38 aya 40 ani aya 1 ka jigin. 40 kana bila 44. Ayuba de kan ko sitanɛ ye bana bila ale la. Ala tɛ juguman se mɔgɔ ma. Ni ye fɛn o fɛn ye k'i sɔrɔ a bɛɛ ye sitanɛ nɔ ye. Donc an b'a ɲini Ala fɛ.
ala mi ayuba ka bana kɛnɛya ayuba segi a yɛrɛ ma balimakɛ fana fara kan Mahmud bari an ka nɔgɔtigi kɔrɔkɛ a nanen don a b'a fɛ sisan a b'o ka dugu la ka na a man kɛnɛ donc Shahid Mahmud Goro donc a kɔrɔkɛ de don donc k'an ka dugawu ɲini a fana ye ka fara banabagatɔ fɛ o kan voilà donc an minnu ta fana ma fɔ ani minnu ta fɔ an b'a bɛɛ don a kɔnɔna la donc masa min ye Ayuba ka bana kɛnɛya ka wuli k'a bɔ a kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka an balima Mahmud bari ala k'a ka bana wuli k'a bɔ a kan ka an balima Jite k'a ka bana wuli k'a bɔ a kan ka ɲinɛ k'a ka bana wuli k'a bɔ a kan ka Burama Traore k'a ka bana wuli k'a bɔ a kan ka bɛn kɔrɔnɛ sura 21 aya 87 an ni masa ne 5 wa anta arhamur rahimin amman yujibul mudtara iza da'a wa yakshifu su'a majmale be nabe toro wuli ka bɔ i kan maa min y'a wele ala kelen a tɛ ɲɛ ciw ka salu dalu ye donc an kɔrɔnɛ sura 27 aya 2 ani aya 2 jigiɲɛ sura kɔnɔ la an b'a ɲini ala fɛ ala k'u sigi u yɛrɛ ma an bɛ ala yɛrɛ deli ne ala ne tɛ a fɔrɔ t'an bolo ne tɛ a jigiya yɛrɛ t'an ye ne tɛ an tɛ maa wɛrɛ deli ala an y'i deli sayiduw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka jɛ e ala deli an ye seli in kɛ e ala taala de an fara ɲɔgɔn kan yan e ala taala de kama ala taala an b'i deli an balima Mahmud bari ani a tɔ an b'a ɲini fɛ ala ye k'u ka tɔɔrɔ ko min k'a wuli k'a b'u kan ani bonyama segin don an ka sayidu min bɛ Congo ko ka a fɔ bɛɛ ɲɛna ko a muso ɲuman sera an kun ye dugawu don ko a muso bɛɛ ka bɔ yan ka taa a ma la alhamdulilayi o ye ala waleɲuman dɔn ye ala an bɛ waleɲuman dɔn an ye dugawu min kɛ ka tɛmɛ donc an balima Amala Konare ka muso ka voyage la voyage ka gɛlɛn sa bɛɛ b'a kalama donc k'a ɲuman donna ala an b'i barikada inchallah ala k'u kan bɛɛ ala ka se barikamaw d'an ma a bɛ kɔrɔnɛ sura 25 ma aya 70 ni aya 4 ani dɔ bɛ yen Abdulayi Konate o to école k'a ka maramu y'an sɔn denmuso a y'a tɔgɔ la Mariama vraiment o kɔni an ba Mariama den min tɛ den muso ma cɛ ni muso tɛ kelen ye kɔrɔnɛ sura 3 aya 30 ani aya 6 o ne sa zakaru kali unsa ko cɛ ni muso tɛ kelen ye k'ale y'a den tɔgɔ da ko Mariama donc an bɛ dugawu kɛ Mariama ye ala ka Mariama n'a zuriya bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ sayatini tɔɔrɔ ma sayatini tɔɔrɔ ma adamaden kunda ani sayatini tɔɔrɔ ma ka bɔ jinɛ kunda an b'a ɲini Alahu fɛ ala ka Mariama a wolola don min na ala ka kisi ka o don ana bɛ taga fatu don min na ala ka kisi ka o don an bɛ jɛ ka taga jɔ ala ɲɛkɔrɔ don min na ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan o don kɔnɔna la ala ka Mariama ala ka a sɔn diɲɛ la hɛrɛw la ala ka sɔn lahara hɛrɛw fana kɔnɔ sɔnna fila kelen Rabbana taqabbal minna ala ka n'a kɛ den kana gɛlɛn ka ɲɛsin a bangebagaw ma ala k'a kɛ muso min b'a ka tafɛbolo tanga ka bɔ kulonkɛ ma n'o ye a tɔgɔ dara min na o tɔgɔma yɛrɛ ye kɔrɔnɛ sura 66 aya 12 aya laban donc Mariama ibnata Imran ale tɛ asana farja a dɔgɔkɛ a nana n'a ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a nana ni bonya yɛrɛ k'a ka dugawu k'a ye awɔ ne grand frère ye Keyita i kini ni tɛ ne tɛ awɔ i tɔgɔ ni jamu Makan Keyita Usa ko an balimamuso dɔ bɛ dugawu ɲini cɛko la ko Kurani Keyita ko ka dugawu k'a ye cɛko la donc ko Wani Keyita Kurani Keyita donc k'a bɛ ka cɛ ɲini donc ko ka dugawu k'a ye cɛko la donc cɛ kan a bɛ se ka yɛrɛ Amadou c'est bon yala ni fajiri ba ka ko caman bɛ ka fajiri seli bida fo ka fajiri waati a bɛ ka mɔgɔ caman kunna ka fajiri waati filɛ nin ye a taamasiyɛn filɛ nin ye ka d'i ma ni ɲɛ b'i fɛ ni ɲɛ t'i fɛ donc an bɛ se k'a fɔ ni ɛri fiyɛna k'a fɔ ko i b'i hakili to dɔ k'i kɔrɔkɔrɔ n'a waati ni fajiri waati fɔtɔ filɛ nin ye
kɔnɔ suwa tan ni kelen aya kɛmɛ ni aya tan naani ko kuma min to tile b'a nun bɔ ne tile b'a nun bɔ a b'a ni mɛrɛ kɛ ka dugu bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ yen suratul aturu kɔnɔ la kɔnɔ suwa bi duuru aya bi naani aya kɔnɔ wa i ni baara ninnu lolo b'u kɔ don waati min ka tunu sankolo jɛlen don basi k'i ka fajiri seli o waati in kɔnɔ la n'a bɛnna ni waati o waati i b'a seli mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la sisan nin waati in kɔnɔ la 6h10 15 ka bɛn le 26 11 mois 2021 ma donc waati in kɔnɔ la Bamakɔ yan fajiri kɔni bɛ se ka seli o waati kɔnɔ la. ni maa min ɲɛti ko la a ka ca la ni yiri b'i ka yɔrɔ la a yɛrɛ bɛ kɔnɔ ka. i bɛ kɔnɔ kasi kan mɛn ni yiri b'i ka yɔrɔ la kɔnɔ suwa 38 aya 17 aya 18 wa tɔyiru mahshuratun kɔnɔ bɛ fan bɛɛ kɛ mankan ye. Coca o de kama ala ko kɔnɔ suwa 17 suratul Isra kɔnɔ la aya 40 ani aya 4 huwa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbihim walakin la yafqahuna tasbihahu ko a ma wuli dafɛn foyi la diɲɛ fɛn foyi tɛ yen ko a bɛɛ lajɛlen de bɛ ale ala tala bato a bɛɛ ko ne ko aw t'u ka bato kɛ cogo de faamuya kɔnɔ ninnu n'u ye k'u bɛ kasi la tɛ kasi la dɛ olu ka ala de ban. An balimamuso ka duwawu ni n ko kurani تقبل منا يا ربي لا إله إلا الله